Ambalimaw biye ntene Septembre kalo tile 6 kibaru yaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bi kibaru yaw bina daminɛ ni fɛn min ye o de n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ aw ka duwawu u tun ma kɛ minɛ fɛn ye juma tɛmɛnen aw tun n'a mɛn k'a fɔ Mali finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya polisiw ani kasobon kɔlɔsilikɛlaw k'u ye mugu ci ɲɔgɔn na jamana lakana ani jamana yɛrɛ a tangani an'a kɔlɔsili o baara fɔlɔfɔlɔ gan bɛ sigida de ma an b'a fɔ minnu ma ko polisiw n'i ye polisiya filɛ sisan jamana finitigi min bɛ yen n'ale ni jamanadenw dorogosolen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ sabu kin ka dɔgɔ anw fɛ Bamakɔ yan ko polisiw tɛ yɔrɔ min polisiw ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye finitigi wɛrɛw ye tuma dɔ la polisiw tɛ sigida minnu na olu bɛ o sigida la o de ye gendarmew ye nka polisiw de ka ca u ye jamanadenw u dorogosolen don ɲɔgɔn na o de ye polisiw ye o polisi ninnu marifa de tun b'u bolo u lahawta jamakulu de wulila k'a fɔ k'u bɛ taa kasobon na n'o ye Bamakɔ kasobonba ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw na ɲininkali kɛ yala cogo di ninnu bɛ wuli ka taa fɔ k'u bɛ taa Bamakɔ kasobonba la yala taakun jumɛn tun b'u la de kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ kɔni o ye k'a fɔ polisi jalatigi minnu n'olu bɛ polisiw ka daga minnu bɛ an ka sigidaw la n'a bɛ f'o ma ko komisariya minnu bɛ n'o ye o jalatigi ɲɛmɔgɔw ye a bɛ f'o de ma ko commissaire de police n'i taara an ka sigida polisiso la i b'a sɔrɔ min bɛ yen k'o ye ɲɛmɔgɔ ye o de ye commissaire ye kɔsa fɛ sa jalatigi dɔw dan bɛ o kan n'o ye inspecteur de policew ye polisi cɛdenw de bɛ sɔrɔ ka fara olu kan o de bɛ an ka sigida k'a kisi kɔlɔlɔw ni mantɔrɔw ni bingani walew minnu bɛ kɛ an yɛrɛ dɔw fɛ o kɛra sigida maa ye sa o kɛra dunan wɛrɛ ye sa n'i kɔni nana sigida la n'i kɛra tiɲɛnikɛla ye hali tuma dɔ la sigida mɔgɔw yɛrɛw n'u kan fɔra ɲɔgɔn kɔ minnu bɛ u cɛ dilan ni sariya bolili ye a bɛ f'o ma ko polisiw o polisiw marifa de tun b'u bolo juma tɛmɛnen nin kɛra galomajira baara de ye mugu yɛrɛ tun bɛ ka ci u fɛ an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan aw yɛrɛw k'aw tulomada o mugu cikanw aw k'u lamɛn bani aw yɛrɛw tulo bɛ polisiw ka mugu cikanw na nin y'a sɔrɔ u bɛ ka taa Bamakɔ kasobonba de la k'u ɲɔgɔnna dɔ minɛna a ma kɛ olu fɛla ye u ka kuma fɔcogow la k'u ma kɛ ni sariya ye o kɛra bingani wale ye an k'u yɛrɛ ka mugu cikanw lamɛn bani nin de tun ye polisiw u ta kan ye u yɛrɛw ka dagaba min bɛ Ntomikɔrɔbugu n'a bɛ f'o ma ko GMS a kɛra arayi de kɔfɛ sabu Ŋumiranbugu ani Ntomikɔrɔbugu de bɛ dancɛ bɔ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ arayi sira de bɛ Ŋumiranbugu ani Ntomikɔrɔbugu cɛ olu kɔni bɛ Ntomikɔrɔbugu ɲanfa in de fɛ nka gidɔrɔn ni arayi de bɛ u ni Ŋumiranbugu ani Ntomikɔrɔbugu ni ɲɔgɔn cɛ u ye polisi ninnu bɔra ye de k'u kunda Bamakɔ kasobonba kan aw na ɲininkali kɛ o yala polisiw bɛ se ka marifaw ta cogo di ka bɔ ka bɔlɔn minɛ k'u kunda Bamakɔ kasobonba kan k'a sabu ye min ye sɛbɛn minnu b'an bolokɔrɔ bi ntɛnɛndonyan na olu y'a jira k'a fɔ polisiw ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen n'o ye commissaire divisionnaire Umar Samake ye o commissaire divisionnaire Umar Samake Mali ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ dayɛlɛ k'o labɛn an b'a fɔ mɔgɔ minnu ma k'o ye dansago wale jugukɛbaw ye papali wale jugukɛbaw minnu bɛ marifaw ta ka mugu ci mɔgɔw la u ka laɲiniw nɔfɛ o kɛra an ka jamana finitigi tɔw ye saw o kɛra maliden gansanw ye saw fanga yɛrɛ ka cɛsigi minnu n'olu bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ jamana ka mara laboli o kɛra ye saw minnu b'o o wale ninnu kɛ ni u bɛ minɛ i n'a fɔ minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan bɛ n'u kɛn bɛ ka jamana in k'a daminɛ mun bɛ ka u ka dagaw sigi anw fɛ Mali kɔnɔ yan tubabu b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko terroristiw ni ko i b'a fɔ bamanankan na a bɛ fɔ jatigɛ wale kɛjugukɛbaw wala papali wale kɛjugukɛbaw a fanba o ye k'u bɛ na ni diina kɛlɛ ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan u yɛrɛw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko jihadistiw hali ni o kuma fɔcogo wala o kuma fɔli o tɛ anw fɛla ye a fɔ kun de ye faamuya ɲinini ye n'o tɛ a silamɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ silamɛ o silamɛ i ka silamɛya tɛ dafa f'i ka kɛ jihadikɛbaa ye nka jihadi kun tɛ ka marifa ta ka mun nin bɔ i ka
hakɛ nɔfɛ wala i ka diinɛ nɔfɛ kɛcogo bɛ o la min tɛ nin cogoya ye. O tuma ninnu hali an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ko an kana f'u ma ko jihadistu, an bɛ se ka f'u ma nazaraw b'a fɔ cogo min na n'o ye terroristu ye. O mɔɔw u kan ka kɛlɛ, u ti kɛlɛ ni fɛɛrɛ ɲuman tɛ, u ti kɛlɛ ni labɛn ɲuman tɛ, u ti kɛlɛ ni kɛlɛminan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲumanw tɛ. Faso kɛmɛ ka dɔw de labɛn a nazarakan de ko force spéciale anti-terroriste, a bɛ fɔ de ma ko forsat, o tubabukan de ye forsat ye. O ɲɛmɔgɔba n'o ye commissaire divisionnaire Umar Samake ye, ale tun nɔ minɛla ka taa n'a ye kaso la. A minɛni yala minɛnkun jumɛn b'a la, an bɛna ɲɛfɔli kɛ o la. Nka u taara n'a ye Bamako kasobon b'a la, polisiw de ye marifaw ta, hali n'u yɛrɛw ko ten k'olu ma a dabɔ mugu cili kama mɔgɔw la, nka u yɛrɛw kɔni ye mugu cikanw mɛn. Yala u bi bɛn wa? Yala u ti bɛn wa? Marifa ta kun ye olu fɛ ka taa ka Bamako bɔlɔnw minɛ ka mugu ci sanfɛ. Yala o ye ko bɛn ta ye wa? Yala o tɛ ko bɛn ta ye wa? Kuma in fɔkun tɛ anw ye o fɛ, aw kɔni y'a mankanw mɛn. U ɲɛdɔnbaga jɔnjɔnw bɛ yen minnu ni olu b'a dɔn yala polisi n'i b'i bɔ ka t'i ka ŋaniya jira kɛ, yala i kan k'i ka marifa ta wa? I kan ka mugu wuli sanfɛ wa? Yala u bi bɛn jamana kɔnɔ, jamana min ye sariya jamana ye wa? O y'a dama kuma wɛrɛ ye. Nka juma tɛmɛnen septembre kalo tile 3 nin cɛ in n'o ye commissaire divisionnaire Umar Samake ye, a minɛna sariyatigiw fɛ ka taa n'a ye Bamako kasobonba la. O don kelen wala lɛrɛ damanamaw kɔfɛ olu de taara ko k'a fɔ ko a ka labila, k'a labila diyagoyaninfin, wa an ye min mɛn a labilara koyi. Nka minɛnkun tun ye jumɛn ye? Juma tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 3 ma, ko a nɔ minɛna nɔminɛkun min bɛ a la ko a ye fagali kɛ, a ye joginin kɛ, jogi min n'o kɛra mɔɔw fagali sabu ye. O kɛra jɔnni fɛ? O kɛra an ka jamana sariyatigiw de fɛ, n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko justice malienne. Ko a minɛna sɛgɛsɛgɛli dɔ de senfɛ, o sɛgɛsɛgɛli fagali jugu kɛlɛjuguw de jujɔn na, n'o kɛra sabu ye ka mɔɔw nin bɔ. Mɔɔw fɛ maa minnu bɔra Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga na waati min, n'o ye sango juillet kalo san 2020. O wulikajɔ nin senfɛ maa dɔw de fagara, a bɛ taa mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la. Polisiw ka ɲɛmɔgɔ in wala kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min labɛnna jamana faamaw fɛ a waati, n'a bɛ fɔ o ma ko force spéciale anti-terroriste, yɔrɔ n y'o ɲɛfɔ aw ye. N y'a jira de k'a fɔ kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna faso fɛ, jamana marabaw fɛ, ko ka papalikɛla juguw bɛɛ k'u ka kɛlɛ k'a daga wuli wala ka u nɔbɔ k'u kɛlɛ. O kɛlɛbolo in de ale tun y'o ɲɛmɔgɔ de ye. O ɲɛmɔgɔ in de minɛna ka bila kiiritigilamaw ka bolo kan, k'u tun taara n'a ye Bamako kasobonba la. O nɔgɔnin de la sa, o cɛ in sera ka labila cogo min, hali bi Mali faamaw u ma ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye, yala nin cɛ in sera ka labila cogo jumɛn ye? Commissaire divisionnaire Umar Samake in a nɔ minɛla de juma sɔgɔmada fɛ ko a ye mɔgɔw nin bɔ, an ka kɛ a ye mɔgɔw fa, a bɛ fɔ min ma ko meurtre, ani ka jogininw kɛ, joginin minnu ni saya bɔra a la, wa ko a kɛra janfa de kɔnɔ. A kɛra i n'a fɔ janfa de labɛnna ka taa mun jogin, o joginin senfɛ mɔgɔw fatura, wa a kɛra ni janfa walew de ye. Mali yɛrɛ an ka kiiribulon min bɛ Bamako sigida 3nan na, o kiiritigɛbulon o de ye a wele k'a lamɛn, a lamɛnlen kɔfɛ u sɔrɔla k'a minɛ ka taa n'a ye Bamako kasobonba la. O kibaruya in n'a fɔra k'a fɔ a minɛli min kɛra k'a nɔ minɛ ka tila k'a don kaso la, o de kɛra sabu ye min ye polisiw caman olu fitinɛ de, u ye ɲɔgɔn lajɛ ka marifaw ta k'u ka polisi finiw ta ka sɔrɔ k'u kunda Bamako kasobonba kan, ko wajibi olu ka maa minɛlen, u ka ɲɛmɔgɔ minɛlen u bɛ se ka bila cogo min. An t'u yɛrɛ lamɛn, u ye fɛn min fɔ, olu ka ɲɛmɔgɔ minɛna minɛkun min na. Seereya minnu sɔrɔla a kɛnɛ kan, a nɔgɔnin na, a minɛli senfɛ seereya minnu sɔrɔla o kɛnɛ kan kunnafoni ɲinibaw fɛ, sabu a ka dɔgɔn Bamako yan minnu bɛ yen n'olu ye kunnafoni lasilaw ye, minnu ka cidenw tun tɛ yɛrɛ. Anw kɔni radio minnu bɛ yen ni an jɛlen don ka baara kɛ, nin kibaruya in bɛ ka lase ka bɔ yɔrɔ min, o ye radio bɛnkuma ye n'o ye 102.3 ye, 102.3. Nin waati kelen na radio Rampart ale bɛ ka kibaruya ninnu lase. Aw minnu bɛ yen n'aw bɛ ka kibaruya ninnu lamɛn ka bɔ radio Rampart la, ale ye 97.9 ye, 97.7 tɔmi 9. Wa Mali kɔnɔ yan radio minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin laseli in lase nin waati kelen na, radio Koton Kucala, Sikaso, radio Wasa Sikaso, o baara ɲɔgɔn minnu n'o bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, n y'a yira u la ka fɔ Kayi an bɛ laseli kɛ, wa baramuso ka radio so dɔ bɛ Kayi Segala, baramuso a ka radio dɔ bɛ Samaya Bamako yan, dɔ bɛ Welesebugu, dɔ bɛ Kolokani, dɔ bɛ Sevare, dɔ bɛ San,
dɔ bɛ Tumbuktu nin bɛɛ lajɛlen ni radio kulu in radio 6 ni 7 in bɛɛ lajɛlen min ye a kow bɛɛ ɲɛnabɔba ye o ye ne yɛrɛ bɛnkɛ ye n'o ye Modibo Jalo ye ale sigin bɛ Bamakɔ yan nka baramuso ka radio minnu bɛ yen a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara a bɛɛ lajɛlen nun donni ani a jɛ ka baara bɛɛ lajɛlen ale de y'a ɲɛmɔgɔba ye radio minnu b'an bolo Kayi mara la Marakadugu Soningedugu la ni Ala sɔnna ma an ka donkibaru nata ninnu na an bɛna bɛɛ lajɛlen lase aw ma bita o bɛna kɛ radio Danbe Jafunu min ye Kucala ye radio Koton radio Wasa radio Danbe radio Islamique Yoroso radio Bengadi Kuremale radio Rampart Mali kunnafoni laselaw olu ka ɲɛmɔgɔya bon a ɲɛmɔgɔba n'ale ɲɛmɔgɔyaba kɛ o ye Magankone dongo don sɔgɔmada fɛ ale bɛ laseli kɛ radio Soleil Sangare radio Betafɔ Andi Kulibali radio Wasa Sigaso radio Kɔnɔcɛ ale fana bɛ laseli lase Burem radio ani radio Islamique Kolokani radio Almubashiruna radio Koton Moribabugu radio Benka min bɛ ale bɛ laseli kɛ ka fara radio tɔw kan ni Ala sɔnna ma an ka donkibaru nata ninnu na an bɛna perepere di aw ma nin bɛɛ lajɛlen na an balimaw cogo min an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na polisi minnu n'u ye nin wale in kɛ k'u to nin taama in senfɛ u ye dantigɛlikan min kɛ cogo min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛ se ka faamuyali kɛ an ka polisiw yɛrɛw lamɛn u bɔkun tun ye min ye ani u ka laɲini ye min ye an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini vraiment an tɛ yɔrɔ kari an tɛ foyi kɛ an yɛrɛ ye denwolomuso de an yɛrɛ cɛw de minɛlen filɛ nin ye ani ko wɛrɛ minnu bɛ sen na kɔfɛ an t'o dɔn donc u kana an to an ka baara kɔnɔ an seko la ko dɔw ye k'u b'o kɛ an tɛ bɛn n'a ye n'a kɛra ten a bɛ kɛ baara yɛrɛ bɛ ban jamana kɔnɔ pewu n'i ma bɔ ka na baara kɛ so i tɛ sɔrɔ ko la n'i y'a ye ko kɛra i bɔra ka na baara kɛ i bilala ko la de n'i ma bila ko la i tɛ se ka bɔ i yɛrɛ ye ka na o i bila yan faso de donc faso jamana ɲɛmɔgɔ ka bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ u ka baarakɛla de ye anw ye u ka cidenw de ye anw ye n'a filila o fili ka ɲɛɲini n'o tɛ an t'an to so dɔrɔn ka tenni kari an kana ka bɔ ka taa ko kɛ an ma yamaruya ko min na n'an y'o kɛ n'u y'a minɛ o la ɲangi minnu jɔ o ko kan kan mais u tɛ se k'an bila baara la fo ka tila tuguni k'an ɲango kɔnɔ an tɛ jɛn n'a ye an ma fini jɔ an yɛrɛ la ka na an bɛ yan bɛɛ de vive la police nationale vive la police nationale marfa bɛ di polisikɛ ma k'a ka yɛrɛ lakana de marfa bɛ polisikɛ bolo polisikɛ jɔlen i tɛ n'i jɔ i ka faga n'a fagara on va te dire que i ɲɛnama i jɔlen u nan'i faga marfa bɛ d'i ma an k'aw lakana mais an m'aw yɛrɛ lakana fɔlɔ n'a y'a yɛrɛ lakana parce que n'i y'a ye i bɛ mɔgɔ lakana i yɛrɛ lakanalen don nin ye ko daminɛlen de n'a ma wuli k'an jɔ nin ko in tɛ ko a tɛ dabila a daminɛna bagi mɔgɔw minɛlen don u datu baara k'u mɔgɔ la u bɛ baara de la u tɛ mɔgɔ ka baara la u bɛ sariya ka baara de la ni incident kiri bolo sariya ka baara la k'u minɛ k'u datu ka bɔ yen ka na M5 mɔgɔ minnu ye bandi ni fanini kɛ olu bɛ yen nɔ olu ye ministres ye olu bɛ place baw la bi sisan polisi minnu b'u ka baara la ka n'u jɔlu minɛ k'u manamana minɛ k'u minɛ k'u ka t'u bila ka sɔrɔ an tɛ jɛn n'a ye polisi bɛɛ ye mɔgɔ kelen de a bɛɛ ye kelen de an tɛ mɔgɔ tɛ jɛn mɔgɔ hakili jigin ne ye polisi ta maintien na ka taa cogo di ne ye polisi bila ka taa maintien na n'i y'a mɛn anw bɛ taa maintien na carte d'ordre de bɛ bɔ an si tɛ wuli an yɛrɛ ma ka taa maintien na carte d'ordre de bɛ bɔ faamaw de bɛ papier bila ka na ni faamaw ye papier bila ka na an bɛ sɔrɔ ka taa maintien na an tɛ bɔ anw yɛrɛ ma olu de bɛ être désigné mɔgɔ hakɛ min bɛ taa carburant min bɛ di olu de b'an bila la wa n'a kɛra ko ye olu de bɛ tila ka taa an bila kaso la an tɛ jɛn n'a ye an tɛ jɛn n'a ye an bɛ jama la bi a tɔgɔ ba fɔ nka jama bɛɛ bɔra bi an bɛ fɛ an ka mécontentement de yira polisi bɛ muɲu de quoi an formera ten an bɛ muɲu mais an tɛ sa foyi ɲɛ hali n'u b'a bolo an bɛ muɲu k'an fa bɛ ɲinɛ an ba bɛ ɲinɛ ko bɛɛ bɛ kɛ polisi la mais an muɲunen don a kan mais an bɛ fɛ k'a yira de quoi an minɛlen don an muɲunen don an tɛ se ka foyi trop tɛ tulo kɔnɔ mais an laban de ni autorité t'an bolo u ka taa ka bɔ an mago t'o la t'o la. an balimaw polisiw ka ɲɛmɔgɔ in a laban a labilara wa labilalen kɔfɛ a bɔra kasobon na ni a tɔɲɔgɔn polisiw de ye u bɛ tigɛrɛ fɔ la u bɛ dɔnkɛ la u bɛ muguci la yala commissaire principal Umar Samake a labilara k'a labɔ kasobon na cogo di k'a sɔrɔ a ye waatinin dɔrɔn de kɛ kasobon na ye yala jɔnni de ye yamaruya di a ka labila yala a labilalen u y'a labɔli min kɛ a labɔra jagoya de la wa yala nin ye nin ko in bannen jamana sariyatigiw fɛ wa wala u y'a labila ka sabu kɛ fitinɛ ɲɛsiranya de la wa yani a bɛna minɛcogo kura la wa kasobon kɔlɔsilikɛla minnu bɛ yen olu yɛrɛw ko k'u ye ŋunuŋunu kumaw mɛn k'a fɔ polisiw de nana nin jagoya bɔ
kasobon kono kasobon yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba ale ye dantigɛli kɛ kunnafonilaselaw ye a ye jaabi min di a bɛ se ka min jaabi o jaabi ninnu filɛ nin donc an bɛ se ka min fɔ bakurubaya la ko min kɛra juma don an bɛ se k'a fɔ tubabu b'a fɔ o ma ko c'est regrettable nimisala ko don maloyala ko don finitigilaka ma malakɔlɛ don Mali jamana ma Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la o diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la k'a fɔ ko o dingɛ kelen kɔnɔ ko anw minnu b'an ka jamana lakana ko nin y'anw taabolo ye donc maloyala ko don donc o yɔrɔ kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ nimisa kan ka to o ko la donc ko min kɛra ani kunnafoni minnu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ donc an ye presse wele pour que ka se k'o kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma parce que a fɔra k'a fɔ ko o finitigilaka minnu n'o y'an balima polisilakaw ye k'olu de nana ka na pression kɛ anw ye Umaru Samakɛ labɔ ka d'u ma ayi Umaru Samakɛ placera mandat de dépôt la o mandat de dépôt kɔnɔna la a nana arrêté Mali kasobonba la donc waati kunkurunin faamaw ko k'a bɔ kasobonba la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ donc o kɔfɛ de bon mɔgɔw nana polisilakaw nana ka na an ka kasobonba da kɔni ta otage la ka marifaciw kɛ ka kuma caman fɔ mais o bɛɛ la anw surveillant prison an ma réagi an ma o provocation ninnu o ni kuma ninnu an m'u répond donc an kɔni tora k'an ka baara kɛ k'an ka sang-froid garder k'a yira an bɛ yan faso de kama anw tɛ yan mɔgɔ kelen kama an tɛ yan corporation kelen kama donc o kɔfɛla de kɔnɔna an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ kɔnɔ k'u taara ta kasobon kɔnɔ ka bɔ dɛ mɔgɔ si sen ma don kasobon kɔnɔ ka mɔgɔ labɔ wa marifacikan ma mɔgɔ labɔ bagabaga ma mɔgɔ labɔ intimidation ma mɔgɔ labɔ anw fɛ faamaw de ko ka na n'a ye faamaw de ko ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ donc n'a bilala a bilala yɔrɔ wɛrɛ de anw t'o kalama a bilala cogo min na anw t'o kalama donc o de la an k'an bɛ kunnafonidina wele k'o kɛra cogo min na ka vraie version yɛrɛ fɔ diɲɛ mɔgɔ k'a faamu minnu nana nin ko kɛ o de la n k'u rappeler u ka serment na u donnen faso la u ye kalikan min kɛ k'u rappeler la u k'a dɔn sens de patriotisme ye jumɛn ye u nana baara min kɛ marifa min cira o kisɛ bɛ se ka si jugu la o mais n'o nana kɛ ka na kɛ population civile min b'a ka taxe sara k'a ka impôt sara k'o bagabaga donc depuis là-bas k'i b'a dɔn k'a fɔ o tɛ ko ɲuman ye donc o kɔfɛ de an bɛ faamaw ɲini k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o finitigilakaw u bɛ relever département dɔ de la o donc ko o département k'u ka responsabilité ta autorité de la transition k'u ka responsabilité ta n'i ye nin k'i bɛ nin qualifier juridiquement ça c'est un fait de rébellion ça c'est un fait de rébellion donc les rébellions est puni par des actes du code de procédure pénale donc vraiment an kɔni min kɛra an kɔni k'a kɛra mais an tɛna jɛn n'a ɲɔgɔnna ye bilen donc n'u bɛ taabolo min ta k'o ta an b'an balima finitigilakaw tɔw fana u ka sabali u k'u bɔ da u dusu kan an bɛ jamana de kɔnɔ ni min kɛra n'a ma bɛn an ka passé sariya sira fɛ n'o kɛra an bɛɛ ka bonya b'o de la an bɛɛ ka kunnawolo b'o de la welewelekan bɔ an b'a fɔ ko maliyɛnw k'u hakili sigi ko foyi tɛ yen adamaden baara dɔn fili bɛ kɛ kuma kɔnɔ dusu bɛ fili waati dɔ sinon o yɛrɛ ka finitigilaka caman ye ne yɛrɛ wele ko min kɛra vraiment a kɛra nimisa ye u yɛrɛ bɛ labɛnw na pour que ka na a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la min tɛmɛna an bɛ se k'a ko enterrer cogo min na donc ko maliyɛnw k'u hakili sigi ko foyi tɛ yen kasobon b'a cogo la mɔgɔ ma bila par la force wa mɔgɔ tɛ se ka bila kasobon na par la force donc sécurité maintenue bɛ kasobon kɔnɔna la a n'a kɔfɛla la donc ko maliyɛnw kɛ cogo foyi tɛ yen. polisiw u ka ɲɛmɔgɔ in a diyagoya labɔlen kɔfɛ yala nin kiri in bɔ jɔlen sawa Mali kiritigɛlaw bolo wa n y'a jira u la k'a fɔ yala jamana faamaw u ye nin cɛ in di polisi ɲɔgɔnw ma u ka taa n'a ye fitinɛ yɛrɛ ani polisiw ni kasobon kɔlɔsilikɛlaw u labanw kana mugu ci ɲɔgɔn na yala o sabu de y'a to yanni a bɛna minɛ cogo kura la wa jaabi tuma di Mali faamaw fɛ fo dɔgɔkun in na jamana marabaaw olu ye jaabi min di jaabi in kɛra nazarakan na jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon fɛ n'o ye ORTM ye kunnafonilasela min n'ale ye ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔlikan ninnu olu filɛ nin Hier, vendredi 3 septembre 2021, des hommes juma tɛmɛnen n'o bɛna septembre kalo tile 3 ma cɛ dɔw en uniforme et armés cɛ dɔw ni jamana ka finidonw ni tun b'u la sont descendus dans la rue pour olu ye Bamako bɔlɔn minɛ manifester. L'acte est condamnable si l'on en juge par wale in ye wale ɲangita de wale kɔnta de do min ti bɛn la qualité des manifestants. C'est pourquoi le gouvernement ka sabu kɛ maa minnu bɔra ka ni wale in kɛ ka kɛ olu sabu ye o de y'a to min ye jamana marabaaw ye tient d'abord à rassurer hami min bɛ olu la fɔlɔ o ye ka jamanadenw hakili lasigi à rassurer non seulement l'ensemble des forces de défense et de sécurité hali minnu bɛ yen n'o ye jamana finitigi tɔw ye k'u hakili sigi k'u hakili latigɛ mais également les civils qui se verraient en insécurité ka hali jamanaden tɔw minnu bɛ yen n'u hamina u ka lakanako la ka sabu kɛ nin wale in ye dans le cadre de la lutte contre l'impunité des interpellations sont en cours dansago wale ni n bɛ kojugu kɛ fɛn tɛ bɔ a la o kɛlɛli dabali ni fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ jamana marabaaw fɛ bi les citoyens sont convoqués par des juges
juge à l'issue d'un o sabu de la jamanaden dɔw u joona sigira kiiritigɛbɔw fɛ k'u nɔ minɛ interrogatoire respectant les droits de la défense. o maa minnu ni u welela kiiritigɛbɔw fɛ nka ni nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛ a matarafalen don kiiritigɛbɔw fɛ. Les juges peuvent être amenés à prendre des mesures de mise en détention. o de sira fɛ minnu ka baara ye nin ko ye n'o ye kiiritigɛlaw ye sira dilen don u ma a ye se ka kɛ u ka baara la u ka se ka maa dɔw minɛ k'u kɛ bilankɔrɔ ye k'u nɔ minɛ k'u minɛ o minɛli senfɛ sa. Suivant la gravité des faits ou les nécessités de l'enquête. o minɛkun bɛ se ka kɛ baara wale min kɛra u fɛ walasa ka kɛ n u ma k'a fɔ u ye wale min kɛ n'o wale ni cɛjugu n'o wale ni tiɲɛni fanga ka bon ani ka sabu kɛ mɔgɔ dɔw minɛkun fana bɛ se ka kɛ sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ kɛcogo ɲuman na. Sur ce point, le gouvernement demande à tout le monde de se rassurer. o siratigɛ de la sa jamana marabaaw b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i hakilatigɛ koyi. En particulier que ceux qui ont manifesté hier vendredi. kɛrɛnkɛrɛnniyala minnu bɔra ka bɔlɔn minɛ juma tɛmɛnen k'u ka ŋaniyaw jira. Sache que le gouvernement ne veut leur nuire en quoi que ce soit. k'u hakilatigɛ k'a f'u ye ko jamana marabaaw u tɛ k'a fɔ u b'u nɔfɛ ka tiɲɛni dɔw kun wale k'u mago sa gansan. Il relève d'une institution de la République et pour cette raison. baara min kɛra nin ye jamana fanga bolisira dɔ ka wale de la o de kama sa. En tant que citoyen, tous leurs droits seront respectés. jamanadenw don i n'a fɔ jamanaden tɔw o siratigɛ la u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen na kisi k'u matarafa u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen na d'u ma. Il leur incombe d'assurer l'ordre et la sécurité. minnu de ka wale nin ye olu de ka baara ye ka jamana kana ka jamanadenw lakana. Que dans la sérénité, les populations s'adonnent à leur activité dans le cadre du développement national. olu ka u sinsin baara min dir'u ma faso fɛ n'o de ye nin baara kofɔle fini min donn'u la fini dir'u ma u ka jamana kɔlɔsi de ka jamana lakana. Le gouvernement les exhorte à remplir cette mission. jamana marabaaw bɛ fɛn min fɔ u ye jamana ye ca min d'u ma u k'u ma fa n'o baara ye u k'u baara kɛ cogo ɲuman na. Le dévouement, le message. k'o fana kɛ ni manjigin ani yɛrɛkun di ye o baara sabatili la. Le gouvernement est également d'exhorter au respect de l'autorité de l'État. jamana marabaaw ani fanga bɛ min ɲini u fɛ o ye fanga min bɛ yen n'o ye jamana ka fanga ye bɛɛ ka kolo o fanga ye bɛɛ k'o fanga labato bɛɛ ka o fanga o matarafa wa o fanga kɔlɔsili an'o fanga kisili o ye bɛɛ ka baara de. Le gouvernement a retenu dans son programme d'action la lutte contre la corruption et l'impunité. jamana marabaaw u ka hami ani u ka baara a sinen don fɛn min ma bi o ye furuba nafolo jogo juguyali yurukuyuruku ni surɔfɛn kɛlɛli n b'a kɛ fɛn ti bɔ a la mali marabaaw ka kɛlɛ sinsinnen don o de kan kɛrɛnkɛrɛnniyana bi. Il ne saurait ni faiblir ni fléchir dans. jamana marabaaw u tɛna o kɛlɛ in bila wa u tɛna o kɛlɛ in u tɛna mafiɲɛya o kɛlɛ in kɛlɛli la o kɛlɛ in sabatili la u fari tɛna faga o la fiyewu. Cette lutte, une action est entamée au nom de l'instauration d'une gouvernance de rupture, d'une gouvernance vertueuse. Cette action sera menée à terme. Ni baara min n'o bɛ ka kɛ jamana marabaaw fɛ baara in tɛna dabila a tɛna mafiɲɛya mara min kalifalen don olu la mara in bɛ kɛ ni tilennenya de ye ladiriɲɛya de ye mara in bɛ kɛ ni jɛlenya de ye foyi tɛna o dabila. Dans le strict respect des libertés, mais avec vigueur, avec. o baara tɛ ɲɛ min kɔ n'o de ye hadamadenya hakɛ matarafali baara in bɛ kɛ ni cɛsiri de ye. Permettez chacun en ce qui le concerne. jamanaden kelen kelenna fɛn o fɛn n'o bɛ kun kan sa. Est convié au succès de cette lutte. De ce succès dépend la crédibilité de nos institutions. jamana mara bɛ minnu bolo wala jamana mara ka danaya malidenw ka danaya sigi jamana marabaaw kan ani jamana mara kan u ɲɛ tɛ sɔrɔ fiyewu fo o sira minnu bɔra ani o bilasiralikan minnu kɛra olu ka se ka lawaleya ni tilennenya ni ladiriɲɛya de ye. Et la restauration de la confiance entre les autorités et les citoyens. o ɲɛ tɛ sɔrɔ o laɲini kelen min bɛ o la o de ye ka danaya bɛ se ka segin jamana marabaaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Pour cette raison, il ne saurait être question de recul, encore moins d'abandon fait à Bamako. o sira de la sa k'a fɔ ko nin baara in ko a bɛ dabila wa wala ka segin ko wa o kuma t'a la bi o kuma t'a la sini a fɔra fɔ cogo min ani laɲini minnu kɛra o laɲini kɔni o de bɛ ɲɛɲini a ti bila a ti sumaya a ti sunsuru. Ce samedi 4 septembre 2021, le gouvernement. jamana marabaaw ye dantigɛli kɛ sibiri tɛmɛnen nin y'o ka bolonɔbila ye.
Ambalmau nintuye anga jamana furba laseli bon ORTM o laseli kela doy alede ni kibaru ya nunu lase ni koy be jamana marbaw kapma ni koy be abenegemo ude kafo jamana fanga abunyeni ana la waleli o wajibi de wale minu ni o bolo daranga jamana marbaw fe no de strofe ni yuruku ani furba naflo jugo yali mbe fenke mbe jamana sharia kankoro soso fenti bwala kele mi jujo na faso fe o kele o bi si foka sa dana nga tikeni tunyoni abekeni hadamadiya hake bela jeli matrafali nga abekeni chesri fente bla la koy akana ke mugunyana kafo ika bagabagali wali ika chesri wali ka mangan ko de bato akubi dabla sabo jamana mbe yoro mina ikobi fu dana ya kasegi jamana fanga bunda so umade dana ya kasegi malidiu ani jamana marbaw ni nyonche wakafo ko ni ngo imbi blawa wala akubi jujon katlaka datugo ina fo jamabu ko kuma tala fiyo jamana marabaw kan kuma info chogo be femi jira chogorbani musokorba we ka fo chemini jamana polisiu tara labla abisika ke abimine chogo kurala tuguni ka do kasola ina fo anomneli min fora jamana shariatigi ufe ubike ke chogo mi nga yala ninje imbila rabla chogo mi aw yere aw ye kasobon kolo shilikela ukapuma me jamana marabaw koni damasi ukuma polisiu yere uye ni mbara inke wati mi uye nyongo soro polisiu ka daga mimbe nukwa mako jemesi anye shiria mnu zoro kabo yorola o shiria nunu o fleni chugumi obiseka familiali soro tumamina nimbara kera polisu fe ukoni ukamgo lablale unakoni bora kasubundala mado abora yoromi sabu kasubun kolo shilikalaw uluko ko lumadi wile de blaruma kafoko katana yorodola wala wili kera kananae kasoro ka labla polisu koni ulu taranae ulu koni fe alablara wa wale bolo dalendo ulu fe anye shiria mnu zoro kabo polisiw ka dagala jemesi la ntomi gorobu ani ngumra muguni nyon cera idala o shiria nunu fleni nta kala mama mo la bon ko na akila ka fo jabi nyumai ameta nya fe ni aje tebela ko ngara wati muna munu ye mo wole ka bla jamana ko bo la katati munu ye mo wole ka fo ku ka ta yoro uchi munu ye mo wole na sa borala o mawlu bemi me anya wala olu de kera ministry bawi banani galaw de tara ka ministry we ambe barala pour que ante baragala mo ko to la ambe baraga faso de to la ay politique ay faso politique na ye ko nato e chogo la avançant en syndicat de enfane be wuli mo ka don ga fo makasi manka amba wera fu prasi parce que awde a on de kunu be ya ye wati do sala jamana binto be jamana nyamo bla ya fo politique okela do sala ko na ye ko la ko ga kiri fangale mai aga ka enfane ga ngani songo ya ira chogo la monsieur Damile amba ka fo syndicat ko nyamo bi ameta mala ka bo ameka tami bo ameta mala ka bo antena anta ro kon fo mais angon be takamala ka bo parce que un syndicat et puis enfane tentugule anga plan B bangolo wa c'est fene be à côté kuma do be ni ala abu ageto anya wala bo abeti se ka fo be ka bo kalama parce que an fana segana ko si segana abe ku emu be se ka la fe tugo muna o se ka galonka ala commissaire sara nyono o kiri ma ke flo aw bo kalama o ma ke wa o te do den wa o te do muso wa o te do che wa o te do balma ke wa o kuma ba iri famo fo ka wuli ku jo bo ni ngona amina bo kala te wo che aw fana ka aw fanga fara an fanga ka abi ya tugo muna ka keti aw ni ci nya fo tugo muna nya na meta o ko jugu te bo dugula gansan nda kono gulu jele ne be bifo anga lanyiri nte se ka fo nga be soro la nga bi anga wuli ka jo kuntu emiye o nyana bola o nyana boto o ya tege tigu tunwera la no ye porsigera munumbe nu be MCA la ambi seria kono ameto seria kono mais ante son fiou seria ga bianga kadaga nga fo sebe furo de be porsi la minunu bato porsi ka se ka lakana mogo ni go kibe dankaro sebe furo la iban soro nye biye o dondo e ka bunya ke ka bunya masigi ke o afo jogom la bunya mande bunya masigi be ka au befo yeraye folido ni komake côté don d'avoir ces militants, ces sympathisants. Nous sommes très fiers de vous et nous comptons sur vous. On vous remercie tout en comptant sur vous. La lutte ne fait que commencer. Les éléments BAC sont là-bas. Il y a beaucoup d'autres, on ne va pas oublier. On perdra de vie aucun policier. Tel est l'objectif des syndicats. Nous vous remercions. Restez mobilisés, restez engagés. La lutte ne fait que commencer. Merci au nom de l'ensemble des syndicats de la police nationale. Merci Aboubakar Keita. Je parle au nom de tous les syndicats de la police. L'ultimatum, cela sera débattu en toute responsabilité entre les leaders syndicaux, puisque nous savons que les militants nous sont fidèles. Odale noana amatigana o koson amantidine to okan ka fo minga nga boni kola kofe no e bagi mo tay no revendication rawe adanto drone revendication badine be abanya nyefe na anye
ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an bɛ segin ka n'o fɔ aw ye décision mana ta o la an jigi b'aw kan an k'o waleya ɲɔgɔn hakɛto b'o kan. Bon polisiw ka syndicat jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ syndicat autonome de la police y'o jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye en même temps an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba dɔ kɔnɔ n'a fɔ ko synergie an y'o ɲɛmɔgɔ dɔw fana ye mun b'an bolo ka fɔ a la o ye an b'aw de fo fɔlɔ parce que aw de y'a to an kumakan sera yɔrɔ la yɔrɔ min n'an yɛrɛ tɛ se ka se yen ala barikala u y'an kumakanw lamɛn an tun bɛ fɛn min kɔ o kɛra je pense que ko wɛrɛw bɛ yen o négociation bɛ dugu ma ni ala y'an dɛmɛ o tile fila in fana na an kan ka nisɔndiya sɔrɔ o fana na an b'an ka tɔnden bɛɛ fo an bɛ syndicat bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen an b'an ka polisi ɲɛmɔgɔw fana fo u ka faamuyali ko ɲuman na u k'a dɔn k'a fɔ an m'a dabɔ juguya kama an tɛ mɔgɔ ka poste kɔ an ma mɔgɔ fa neni an ma mɔgɔ ba neni a kɛra aw yɛrɛ ɲɛna an y'a kɛ sariya dɔ kɔnɔ kiri ni wɔyɔ ma bɔ a la an bɛɛ nisɔndiyara aw yɛrɛ nisɔndiyara o tuma tɔnden fɛn fɛn bɛ yan a cɛman n'a musoman an ka foli b'a u bɛɛ lajɛlen an ye bɛɛ don kiramantɔya la ni kuma jan a nafa bɛ dɔgɔya wa minnu bɛna kɛ o bɛɛ tɛ se ka fɔ bɔlɔlɔ kan syndicat kan ka ɲɔgɔn ye sisan an bɛna sigafɔ dɔw kɛ jamako don n'i ye kuma dɔw fɔ jamako la ka sɔrɔ ni jama ma bɛn a kan ni nisɔndiyalen don o b'a yira k'a fɔ ko dɔ de kɛra ni an tun b'o ɲinina o de tun b'an bolo k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Buguna Papa Danbele mun b'an bolo ka fɔ a la o ye an b'aw de fo fɔlɔ parce que aw de y'a to an kumakan sera yɔrɔ la yɔrɔ min n'an yɛrɛ tɛ se ka se yen ala barikala u y'an kumakanw lamɛn an tun bɛ fɛn min kɔ o kɛra je pense que ko wɛrɛw bɛ yen o négociation bɛ dugu ma ni ala y'an dɛmɛ o tile fila in fana na an kan ka nisɔndiya sɔrɔ o fana na an b'an ka tɔnden bɛɛ fo an bɛ syndicat bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen an b'an ka polisi ɲɛmɔgɔw fana fo u ka faamuyali ko ɲuman na u k'a dɔn k'a fɔ an m'a dabɔ juguya kama an tɛ mɔgɔ ka poste kɔ an ma mɔgɔ fa neni an ma mɔgɔ ba neni a kɛra aw yɛrɛ ɲɛna an y'a kɛ sariya dɔ kɔnɔ kiri ni wɔyɔ ma bɔ a la an bɛɛ nisɔndiyara aw yɛrɛ nisɔndiyara o tuma tɔnden fɛn fɛn bɛ yan a cɛman n'a musoman an ka foli b'a u bɛɛ lajɛlen an ye bɛɛ don kiramantɔya la ni kuma jan a nafa bɛ dɔgɔya wa minnu bɛna kɛ o bɛɛ tɛ se ka fɔ bɔlɔlɔ kan syndicat kan ka ɲɔgɔn ye sisan an bɛna sigafɔ dɔw kɛ jamako don n'i ye kuma dɔw fɔ jamako la ka sɔrɔ ni jama ma bɛn a kan n'i kɔfilɛ ma jama ye a bɛ kɛ maloya ye an tɛ ala deli maloya la aw yɛrɛ y'a ye bi bɛɛ nisɔndiyalen don o b'a yira k'a fɔ ko dɔ de kɛra komi ni an tun b'o ɲinina o de tun b'an bolo k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Buguna Papa Danbele. An balimaw nin tun ye an ka jamana polisiw ye tuma min na u ka kuntigi wali u ka ɲɛmɔgɔba in n'o ye Umaru Samake ye tuma min na u ye a labɔ wala a labɔra ka d'u ma u tun y'u kun da jeunesse kan kuma minnu fɔr'u fɛ yen o kuma ninnu de tun ye nin ye nka commissaire divisionnaire Umaru Samake ka minɛlen a jujɔn na ni fɛn min ye o de ye k'a fɔ salon mɔgɔ dɔw tun bɔra n'o ye minnu bɛ yen n'olu tun ko ko Ibrahim Bokar Keita ka fanga tun t'u fɛla ye minnu tun y'o wulikajɔw kɛ salon juillet kalo o tile 10 ka se tile 13 tɛmɛnen ma olu ye u bɔli min kɛ n'o o bɔli nin ye kulu min n'o ye M5RFV olu ka jamakulu ye politiki tɔnw tun b'a la baarakɛlaw ka hakɛɲini tɔnw tun b'a la forobamɔgɔw tun b'a la hali jamana yɛrɛ dɔnko ani seko o mɔɔw dɔw tun b'a la nin kɛra kalo kelen ka kɔn Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paroni ka kɔn o ɲɛ sabu kɛra salon utukalo tile 18 Asimu Goyita n'a nɔfɛmɔgɔw olu laban olu de nana Ibrahim Bokar Keita ka fanga in ka tɔ minɛ utukalo tile 18 salon o de senfɛ sa sɔrɔlasi ninnu minnu bɛ fanga na bi olu laban de nana fanga in minɛ k'i sigi n'a ye a b'olu de bolo fɔ ka se bi ma jaabi ni sɛgɛsɛgɛli minnu sɔrɔla cɛfɔ ni kan bɛ kɛlɛbolo minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ n'u k'a ma ko MINUSMA olu tun ye maa dɔw ci ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ o jaabi bɔra décembre kalo tɛmɛnen u ye kalo caman de kɛ sɛgɛsɛgɛli la ni wale min n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o la o de senfɛ sa Ibrahim Bokar Keita ka fanga in a kɛlɛli de senfɛ u ko mɔgɔ 14 ko fagara Bamakɔ yan wulikajɔ senfɛ a dɔ fana kɛra Kayi o de senfɛ mɔgɔ 3 olu tun fagara Kayi mɔgɔ 1 o tun fagara Sikaso maa minnu jogina ni wulikajɔ in senfɛ a bɛ taa fo maa 100 ani mɔgɔ 50 hakɛ la diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyadenw olu ka sɔrɔlasi minnu bɛ yan olu de nin sɛgɛsɛgɛli ninnu jaabi di i n'a fɔ Faransikaw yɛrɛ ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni laseli bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a waati kɛlɛbolo min ni o dabɔkun tun ye pepalikɛlaw kɛlɛli ye jamana fanga ɲɛmɔgɔ dɔw wala olu kɔni tun bɔra olu ka bɔli ka taa maa murutilen minnu ko Ibrahim Bokar Keita ka fanga negetiw la ka taa mugu ci olu la kuma cayara kosɛbɛ MINUSMA ye jaabi min kɛ olu ko k'olu ma faamu kɛlɛbolo min labɛnna n'a fɔra k'a fɔ ko olu kan ka papalikɛlaw fagaw yala olu bɛ se ka bɔ cogo di fo ni jamanadenw bɛ se ɲɔgɔn ma u bɛ mugu ci u la wa olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali gendarmew ni polisiw kuma min fɔra k'a fɔ olu fana ye mugu ci jamanadenw na ni cɛ in ka minɛli de sa o de fɔlɔfɔlɔ la san 1 sɛgɛsɛgɛli ninnu bolodali fɛ
kunnafoni minnu bɛ bi ani ŋaniya min bɛ bi o ye k'a fɔ faali minnu kɛra nin waati yelen bɛ se ka da ko kan cogo min yala jamana marabaw jamana finitigiw olu bɛ se ka bɔ cogo di ka taa mugu ci mɔgɔw la nin cogo la tan a jigilatigɛ de fanga bonyana kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min jira o ye Mali fanga a tun dɛsɛra ka se hakɛ min ma a bɛ jamana mara burujali de tun kofɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛ nin ko min n'a kɛra kɔsa in na fo ka na wolo polisiw ka nin wale min na min kɛra juma tɛmɛnen kulu minnu bɛ n'olu kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye wulikajɔ kɛ n'o ye M5 RFP mɔgɔw ye u ɲɛmɔgɔw u ye kunnafonilaselaw wele an ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ko polisiw ye nin baara min kɛ a ma kɛ olu hakili ye wa fɛn yɛrɛ bɛ olu kɔnɔ koyi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka M5 RFP ɲɛmɔgɔw an k'u ka kumaw lamɛn. Ne tɔgɔ Buba Karamugu Tarawele ne de bɛ comité stratégique ɲɛma sisan o yamaruya dira ma ne ka kuma an kun bɛ réunion na sɔgɔmada in na min kɛra kunun a ma bɛn an ma o de y'a to an ye lajɛ tellement lasigi sɔgɔmada in na kabini sɔgɔmada na fo ka na se sisan ma an kun bɛ ka a ko jateminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka mun de kɛ an bɛnna ko la an kɔni bɛnna min na ni commandant min minɛna n'a ma segin kaso la a nɔ la fo a ko tora ten anw M5 cɛw musow denmisɛnninw an ma jɛn n'a ye an tɛ sɔn a ma wa an bɛna wuli a la tɛmɛ an ka min kɛ an bɛn'o kɛ a ma diya an ye bi a ma diya an ye sini o kama an b'a fɔ denmisɛnnin bɛɛ ye jeunesse M5 musow M5 cɛw M5 coordination Bamakɔ yan yɔrɔ tɔw la bɛɛ ka wuli bɛɛ ka jateminɛ kɛ an b'a sigi ka filɛli kɛ yanni waati cɛ n'a ko ma ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛnabɔ kumana M5 bɛ wuli a deli kɔrɔ la an bɛ deli ka min kɛ an b'o kɛ n'an bɛ diaspora mɔgɔw fo minnu bɛ Faransi minnu bɛ Chine minnu bɛ États-Unis minnu bɛ yɔrɔ tɔw la a bɛɛ kunbɛn an bɛna déclaration dɔ kɛ a bɛ sen na a tɛmɛ a déclaration bɛɛ bɔ bɛɛ k'i sigi k'i tulo majɔ o la an hakilina ye min ye o b'o déclaration de kɔnɔ an ye min fɔ ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na an b'o kɛ o déclaration de kɔnɔ o de bɛ fɔ bɛɛ b'o mɛn wa o min bɛ yen o de ye anw jɔyɔrɔ ye min bɛ fɔ o kɔnɔ o de ye anw jɔyɔrɔ ye an tɛ taa kɔ an tɛ taa ɲɛ an bɛ o de jɔyɔrɔ o de waleya fana bɛɛ k'i tulo majɔ o déclaration fɔ o bɛna kɛ n'Ala sɔnna. nin tun ye M5 RFP mɔgɔw ye o kulu kelen n'o ye M5 RFP mɔgɔw ye denmisɛnw fana bɛ u ka kulu la olu fana y'u kanbɔ ko dɔw bɛ yen ni jaabi ma sɔrɔ ko la fo ka se nin yɔrɔ ma yala jɔnni de ye yamaruya di mugu ka ci yala maa jumɛn kɛra sira dibaga ye k'a fɔ nin finitigi ninnu ka bɔ ka taa mamurutilenw kunbɛn hali kin kɔnɔna na M5 RFP denmisɛnw kɔni olu y'a jira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma tigɛ don nata ninnu na k'olu na bɔ k'u ka ŋaniyaw jira u y'o dantigɛli kɛ u ye kunnafonilasela weleli min kɛ an ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu filɛ nin ye. Jeunesse M5 RFP réunie là ce soir pour que acte mun kɛra kunu policier groupe dɔ fɛ ka se ka statuer kan et au réunion kɔnɔna la an ye mesure forte ta an ye résolution forte ta qui sera résignée dans un communiqué avec kalan an ka coordinateur général kelen fɛ Abu Anne yarɔ na an bɛ kuma di sisan l'imperturbable Jack Bowerma l'un des coordinateurs. balimaw assalamu alaikum an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ maliyɛnw ye effectivement la jeunesse M5 RFP à travers une réunion extraordinaire que nous venons de finir tout de suite. Et cette réunion extraordinaire était sur quoi? Était sur l'action ignominie d'hier posée par certains policiers bêtés. Policiers Mouni a posé Kounou, Malien Péaye, Malien Douskoun Kachira, en fait rapidement. A Tchakanga, il y a Malien Koun Mana M5 Bora. M5 Bora Folore, parce que justice Mouméga Ké, Fara Kouraï fait, a justice Kounjelente, Mao Bolo, Moufounek Lalaga Mao Sorotou, au policier fait, faites Mao Bolo, Kaboga Yiraga Fanga Doussma Kachi, Nekamalaga Tchoranya, et Marfachi Maolaga Mao Fara, Alaga Inou Lalaga Yafakuma. Mouni ok, au parle des dames de la transition déjà phase fait, Amou Fouyano, ou à Tchessrila, le président de la République, la personne du colonel Assimi, et le premier ministre, les chougelismes, les vrais chougels, l'homme de Folaire, à la folie, oui, Baram Damine, Benyaba Bara et Fela. La jeunesse demandait l'espoir. Aujourd'hui, à travers cette transition, cette deuxième phase, nous avons la garantie qu'ils sont en train de travailler, la garantie. C'est plus que l'espoir. Donc, en Kmara, en Benamouna, la déclaration Kalaouye, car for Maléon Yena, on te djenge, fait mon cas en Moriko, en une transition djenge, mais vous l'igaz, qu'elle n'a la sonama, à la gagne à Dama. Vive le Mali, vive le M5 RFP, Kala Bénis le Mali. Merci beaucoup. Salam alaikum.
an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ diaspora fo u ka cɛsiri la an jeunes an cɛsirilen don fasoko la an tɛ siran an tɛ yiga an ka hakɛ an b'a ɲini an ka hakɛ jumɛn mɔgɔ minnu sara an b'o olu ka hakɛ ɲinini la an bɛ justice fo justice ye baara mun daminɛ an b'a soutenir à 100%. Justice an y'a dɔn ko faso kanu b'a aw la an y'a dɔn ko malidenw hinɛ b'a aw la an y'a dɔn ko aw bɛ aw ka baara dɔn polisiw minnu ye nin acte kɛ vraiment u tɛ sariya sanfɛ n'i ye bi malidenw b'o olu bonya sariya de y'a to an b'olu bonya mais olu man ka sariya sɔsɔ ni bi don in na an dusuma kasilen don ka ɲini mɔgɔ mun taara so ou bien n'a taara GMS la an t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na parce que kunnafoni cayara an b'a ɲini a kun bɛ yɔrɔ min na a ka segin ye joona ani polisiw minnu ye nin kɛwale kɛ u bɛɛ lajɛlen ka ɲangi nin ko in na mɔgɔ tɛ sariya sanfɛ an b'an ka premier ministre ba fo n'o ye Dr Choguel Kogala Maïga ye an bɛ président de transition fo an ka foli b'u u ye malidenw an ka ja an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que faso in bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min faso tɛ taa ɲɛfɛ ni justice mana justice an b'a soutenir à 100%. Prison gardien an b'aw fo a ka cɛsiri la militaire an b'aw fo garde national an b'aw fo a ka hakilimaya de y'a to kunun mankan ma wuli jamana in kɔnɔ parce que n'aw tun ma kɛ hakilima ye futinɛ tun bɛ wuli mɔgɔ caman tun bɛ bana futinɛ denmisɛnninw minnu bɛ yen u bɛ se ka bana musow bɛ se ka bana an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛna kuma di sisan an ka belebele dɔ ma Jara Babi. Jamakulu bɛɛ lajɛlen ani maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ye ne ye Jara Babi ye kuma min bɛ ne fɛ k'a fɔ mɔgɔ mun ye ni ati in kɛ u ka pini dɛ a tɛ se ka to impunité la cogoya si la ati in ka siti ye u ka pini et puis min ye forçati ka supprimer yɛrɛ ka bɔ Mali kɔrɔ la définitivement wa ni cɛ in très rapidement a ka segin ka taa MCA la nɔ la o de kun ye ne ka kuma ye k'a fɔ. An bɛ kuma di Tayiru Baba. Maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ka taa Kayi fo Tawudeni Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bamananw ko ni bɛɛ tor'i gɛnbaga kɔ dɔ ta bɛ kɔ a la. Malisigi ta tɛ se ka kɛ yɛrɛsagokɛ ye parce que an bɛ contexte min kɔnɔna na bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Fɛn kelen mun n'o de bɛ désordre bali ka kɛ jamana kɔnɔna na o ye justice de ye mais n'a fɔra ko bɛɛ ka wuli k'i yɛrɛ sago kɛ k'i ka miskiliw yira o laban bɛ wolo fɛn mun na ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma. La jeunesse M5 an bɔra de ko Mali kura a b'i sigi tata la tuta la an y'o serment ta an teri minnu n'olu bɔnɛna u ni na le 10 le 11 le 12 juin Faisal Cissé ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye mun bɛnna Assemblée nationale da la a ko an ma ko ale nin bi to nin ko in na mais k'an kana dabila fo ko ka bɔ a la an tɛ se ka o wuli ka jɔ kɛ Faisal Cissé n'a tɔɲɔgɔn olu ni ka bɔnɛ o la o sariya ka wuli bi ka baara kɛ mɔgɔ minnu inculpera o la walima u interpellera o la olu k'u yɛrɛ bila Mali sariya sanfɛ an tɛ se ka jɛ n'o ye au nom de la jeunesse M5 n'o kɛra k'a sɔrɔ an fana ɲɛnama don dugukolo kɔ kan o kɔrɔ an ye wuli ka jɔ min kɛ a ma nafa fosi ɲɛ ye donc ni welewele da in a labɛnnen don k'a ɲɛsin Mali jeunes bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a fɔ justice ɲɛna an b'u kɔ fo fini bɔ nɛrɛ bɔ mɔgɔ minnu fagara ani Mali nafolo mun yuruguyurula u k'u ka baara kɛ fo k'a s'a da la wa hali sɛ o tɛ wuli ka bɔ a fan kan a ka to bɛn ka Sala Muhamad. An bɛ kuma di Sadio Tangara ma. An bɛ M5 tɔnden bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ se Mali den bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ kɛnɛ min kan jeunesse M5 ka kɛnɛ de don kɛnɛ in sigira mun kan kunu wale min kɛra an ka jamana in kɔnɔ parce que aw b'a dɔn M5 ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye M5 ko kɛlɛ ka kɛ ko justice ka na jamana in kɔnɔ ko mɔgɔ minnu ta minɛn'u la u t'u ka segin u ma jamana ka wuli ka jɔ Mali kura ka sabati donc aw bɛɛ b'a dɔn o de kɛra M5 ka kɛlɛ ye n'o hukumu kɔnɔ fagali bɔr'o la parce que M5 ye manifestation kɛ sariya kɔnɔ fagali nana bɔ o la ko mɔgɔw welela o kama mɔgɔw ɲininkala o kama ko an balima polisiw bɔra ka danwale kɛ min tɛ Mali tabiya ye min tɛ Mali danbe ye donc an bɛ yan k'a fɔ o de ko ma bɛn an ma a ma bɛn an ma bi a ma bɛn an ma sini an bɛ fɛ jamana ka to yen jamana k'a ka baara kɛ jamana sariyatigiw ka to yen u k'u ka baara kɛ parce que Mali ye bɛɛ de ta ye Mali y'an bɛɛ de jɛ ye ni Mali ma ɲɛ jamana t'an bolo donc an bɛ fɛ ka min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'o ye an ka président Assimi ye n'o ye an ka premier ministre Choguel ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u bɛ ka baara min kɛ déjà a yera parce que an ye tuba caman kɛ nin kɛlɛ in kuma ma fɔ
bi min justice bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu taɲana mɔgɔ minnu banana u ka hakɛ ka ɲini ka segin u ma o bɛ ka daminɛ min kɛ bi mɔgɔ jugu wililen n'u k'u jɔ k'o tɛ se ka kɛ an bɛ fɛ k'a fɔ de o bɛ kɛ jamana in kɔnɔ bi a bɛ kɛ sini parce que an bɛna o de kama donc k'a yira aw la k'a fɔ an b'o kɛnɛ de kan nin man ɲi polisiw la wa il faut que an ka ɲɛmɔgɔw ka wuli u ka dan tigɛ nin na parce que an tɛ se ka jɛ nin ye donc o de tun ye ne ka kuma ye n bɛ sira bila parce que mɔgɔ caman bɛ minnu ka Abou Anne, nous la jeunesse du mouvement M5 RFP avons appris avec indignation l'évasion du commissaire divisionnaire Oumar Samake par un groupe d'agents lourdement armés. Nous, la jeunesse M5 RFP, condamnons. Voilà, mais la fouga borgada. On a condamné ba am torolo. Ala borga mu fo tuwa kana. Nem na se aga kana. Am balma ga famia, munu be na famia. Ni M5 jeunesse kap ma la sele de maloma. On jeunesse M5 RFP, encore kuru. Am balla ga wala ma kuma sulu. Ale mole kuma sulu. Ne wala ka fo, mamu na sharia se. Atala be ko so la dia kuya. Nous to chat le sera so on jeunesse M5 RFP. Am no chimina ka we. Na mu la kunu, mo kura joli ko la. Bi ama fo wala mu ka bi an wala yinendo ka fo jamana dembe ga ne bolo kelen fe juti me jamana dembe na bolo kelen fe aga juti fangle me o mu ndam na bi an wa yinita do an wa keta do an wa fela do ama nyini mamu kuru na to yon do ye marfa juta kata dia ku ya kata bo kasola akasi kasola erema o ba ga ora na ga dambe asama ama nyini mo mu ni wala ke mo yira la u ka ara jiga ba polisi la parce que dibali ma kuma suluri M5 jeunesse de côté katla ga fatuni M5 jeunesse ko borom ndam na gouvernement fe ani président sim go ta fait ani premier ministre ko la mai ka fait on wa kilado aba ere so M5 point na wa wu ko mo le dos la fait bi ani sini na la ka die ka fo M5 representation ko malien ni te mo koy on dale le billet on trenchon ni mo lo trenchon ni M5 trenchon malabana M5 representation ko ni ala sonama mercredi do no arabai à partir de 16h point de presse bodo mambolo ama yini moli presse befe onu munu chesu no moli kola ani molen de mefe M5 table ni moli jinati be ka point de presse mercredi 16h mejo na presse la menakura am be ga ko kono kuru katanga ni ayira sem garandie ni malle molula malle kuma sulula moli ko am be de kunwe wa molen be ga moli kungola ni koy am be juju ko merci na ba kunwa M5 repe ko ale sono no kata kunu ayo ke wa bie o sere ka fo do na me molen be fo am jenasi fo aka wuli ka do là on te coquet comme métranchon blague kono moi me coquet comme métranchon elle sans faire quand on est faux on a pour semaine M5 RFP faire no karabi le 4 septembre 2021 on gagne la sele kala sama on chani baraji Chokorobani musokorbo na ye police u yero ka damakashi kanwe akera ina fo jamana ngonoya ni kiribe boli dron abe boli mogo ka mogo munu ni fanga bate ulula hali na ya soroke ka fo police u ka boli amake jama famba felai sabu nu tuntara yala ni mogoyi nu jenyo intuma duma olutumbi sonka fo bi jagoya do kasubo ngono wa kataw ka mamlele ko jagoya la bowa no tunkera fenyi no tunkera kefenyi yala kasubo nkolo shilikela minu tumbi olutumina jen polisu ka jagoya donge wa ni olutuma sonke yala tumina wulu yala ningo intumina wulu chogo jume atun laba tumbina ke jume ayise ka ke polisu ani kasubu nkolo shilikala utuna mungu chinyogona ni mu tinkera chifenyi beba do kafo bomoko kasubu mba abe bomoko kura ani sugubache so munumbe hali wolofa bugu bolibanake abe kimi ngono we bomoko chamanchela ye mogo munumbe no lube bomoko kasubu mba don ni polisiu nutini kasubu nkolo shilikala nutungera mungu chi fenyi nyogona atumusika ke munde chikorobani musukorobau wa ale o sefeke kasubu ma to munumbe ni kasubu ntunda kera kari fenyi chenigela to minumbe wala ma minum minelendo uluka ko tumeke chogodi minumbe kasokono nu tizeka fenge wirayi marfate ulubulo foite ulubulo ningungu tungera chi fenyi atumisika wulo fenyi mena odela anga dunkibaru yin damina wati ne kungu au ka do mine akwa do de bi mine faso inka faso in au ka do be mine faso ko ina ni do tuma mine be minum yero be no yi jamana marabaw ye ni fere tuma tige ninche inga labla wala uka ashele kabona yi kasubungono na tumake ukechugula yala tumisega wulu fenjumena alaka ambela jelen kishi ongani ngoi ajujona ni femire inafo nyinye folika uye chugomi ngulika domunu nkera minumbe nolu tumurutira Ibrahim Bokar Keita ka fanga ima salon juwe kalo tletan kasi tletani saba amdema ode senfesa finintiki do kerengere nyana ubafo mogo munuma ku forsati mogo nyajiraw la ka fo ni kelebulu kerengere ye minum la bena faso fe ko ka papalikela ma fala munumbe mugu chila munumbe
minnu bɛ marifa ta i n'a fɔ lahalaya minnu bɛ ka kɛ Mopti ni Segu mara ani Kulukoro mara la ani jamana kɔrɔnfɛ minnu kɛn bɛ ka marifa ta n'u bɛ jamana sɔrɔlasiw kɛlɛ ninnu labɛnna de ko ka olu ka kɛlɛ bɛn k'u ka daga wuli nin kolo in dilala san 5 de ye ɲinɛ ye a dabɔkun tun ye fɛn min ye o ye ka fɔ Bamakɔ yan pabalikɛla ninnu bɛ ka taa yɔrɔ minnu daminɛ n'u bɛna bi Bamakɔ kan dunanw bɛ jigin so minnu kɔnɔ ani dunanjiginsow ani dunan fanbaw bɛ taa u lafiɲɛ bɔ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ u b'a fɔ min ma Bamakɔ yan ko bar restaurant La Terrasse Hôtel Radisson hali min kɛra Sevare kɛ u ka dunanjiginso min bɛ yen n'u k'a ma ko Biblos o mɔgɔ minnu tun bɛ taa o yɔrɔ ninnu daminɛ jamana tun ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen polisiw b'a la gendarmew b'a la garde nationale b'a la o ninnu labɛnna nin ye kɛlɛcɛ ŋanaw de ye a dabɔkun tun ye Mali fan o fan bɛ yen ni pabalikɛla ninnu n'u bɛ taa bin faso kan wa nin kɛlɛcɛ ninnu labɛnna l'Américains ni Français ani l'Europe jamana mɔgɔw de fɛ ko ka pabalikɛlaw kunbɛn yala ninnu bɛ se ka labɛn cogo di Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ fanga na waati min ka fɔ ka ninnu ta ka taa mun kɛlɛ n'o ye jamanadenw ye hali n'a y'a sɔrɔ dɔw fɛ wale min kɛra a waati wale nin ni kɔni ka kan o de senfɛ sa hakililajigin kow don yala nin ko in a kɛra kɛcogo jumɛn ye salon juillet kalo tile 10 ka se tile 13 ma nin jigilatigɛ walew de kɛra hakililajiginw don an k'a lajɛ an bɛ se ka mɔɔw k'u hakililajigi nin waleya ninnu na minnu kɛra salon juillet kalo tile 10 ka se tile 13 don ma ne de y'a ɲini M5 mɔgɔw fɛ u sigilen filɛ nin n ko jamana in bɛ lahalaya min na ne b'a ɲini aw fɛ président ka taali ko min b'a aw ka ko in na an k'o to yen a don a nana ni sika ye a nana ni yiran ye a nana ni faamuya cogo caman ye mais je l'ai assumé barisa n y'a faamu n y'a f'u ye n ko karita kolon da la a ka fisa da langolo ye ko in an k'a lajɛ a mana kɛ cogo o cogo an k'ale to ne ye n yɛrɛ bila o ko in camancɛ la k'a ɲini ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ fan fila in fara ɲɔgɔn kan pour que ko in ka kɛ dilali la a ka kɛ hakili ɲumanya la a ka dɔn k'a fɔ laɲini min b'an na o ye jamana ko de ye mɔgɔ ko tɛ mɔgɔw u sɔnna ko in na n bolo memorandum o dilala ne y'a kalan n nana yan tugun ne n'u sigira yɔrɔw bɛ memorandum kɔnɔ n y'a f'u ye n ko a tɛ nin yɔrɔ ninnu lajɛ a ka nin yɔrɔ nɔgɔya a ka yɔrɔ wɛrɛ fana nɔgɔya a k'a lajɛ mɔgɔw hakili bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min ne y'o f'u ye fɛnw b'a la ne y'a ɲini cogo min na o y'a kɛ ten dɔw b'a la u ko ne ma ko anw bɛ taa kuma de la ni négociation don fɛn o fɛn sɛbɛnna o si tɛ baasi ye o n'an taara kuma la ni ala sɔnna an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na hakili ɲuman bɛ sɔrɔ ko in na ne ni président ye ɲɔgɔn ye n yɛrɛ taara a fɛ n y'a ɲini a fɛ a ka M5 mɔgɔw a k'u reçoit k'a ɲini M5 mɔgɔw fɛ ni président y'a wele a ye taa a kana ban kuma ɲɔgɔnya ma o taara a y'u kunbɛ cogo min ne yɛrɛ maloyala bonɲɛma k'a la minute damadɔ a y'u fili k'u ka taa kuma majorité fɛ majorité min e yɛrɛ tigɛlen b'a la o ka taa u n'u ka taa kuma u bɛ taa mun kuma fɔ majorité mɔgɔw ni mɔgɔw kumana yan olu ye fɛn min fɔ maa o maa y'a mɛn i jigi bɛ misɛnya ne ko k'u ka taa o tigilamɔgɔw fɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ i t'a fɛ ka ko de kɛ mɔgɔw dusu tiɲɛna u segira ka na ko kuma olu kun ye min bɔ a la u b'a don a la sisan kɔni dɔwɛrɛ t'a la a ka taa de n segira ka na ko kura ne nana sigi ne k'u ma a ye min fɔ a ye sabali hali bi mɔgɔ wɛrɛ m'a ɲini o ne de y'a ɲini ni ko kɛra n'a ma bɛn n'aw bɛ renoncer a b'a fɔ ne de ye ne ni aw de y'a kuma fɔ an y'a kuma fɔ yan an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kumaw bɛ gɛlɛya tuma dɔ la a bɛ nɔgɔya kɔfɛ parce que tiɲɛ kuma de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn nɛgɛ tɛ min b'u kun ni u kan cɛ u b'a fɔ ɲɛna ne yɛrɛ b'a faamu cogo min na n b'a f'u ɲɛna parce que ɲɔgɔn janfa t'a la an b'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye de ni yɔrɔ min ma faamu an bɛ laban ka effort kɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu baara in kɛra ten bɔli minnu kɛra fo ka taa se le 10 bɔli in o bɔli a don ne ma taa bɔli kɛra fɛn minnu kɛra olu kɛra mais le 11 o tun ye samedi ye kabako ye min ye ne min ma bɔ n ma taa yɔrɔ la n ma kuma n ma fɛn fɔ le 11 ne sigilen n ka so marifatigiw taara cun o taara cun o ni ŋaniya min taara ala b'o dɔn ala ye maa minnu si ka bɛn o don ma olu tora la kɛnɛ in ka ye da la ani misiri la ala ka hinɛw na ala ka yafa mais a kabako yɔrɔ ye min ye forçat bɛ jigin ne ka so ka marifa ci f'a bɛ k'i ɲɛna ko an bɛ film de la u taara ni blende min ye ala taar'o cun dingɛ kɔnɔ u dɛsɛra bɔcogo la yen u tɛ min dɔn maa kelen bɛ sanfɛ a ye nin bɛɛ filmer k'a ban pewu kosɛbɛ a ye flash bɔ a ka fɛn in na k'a bɛɛ filmer k'a ban maa o maa minnu cunna ka don so kɔnɔ ka tila ka cun ka bɔ a bɛɛ yira
o y'o baara in kɛ o y'o baara in kɛra o tigilamɔgɔw mɔgɔ kelen ma b'u la a ma bɔ président tɛ a ka premier ministre tɛ maa min dugu jɛra hadamadenya la min ko ne y'ale fa ye ko n den don a ma ne ɲininka a fɔra ko marifatigiw taara baraso rɔ a kɛra cogo di mun kɛra min ko ale ye ne kɔrɔkɛ ye mɔgɔ t'u la maa min ye ne ɲininka ko a kɛra cogo di parce que fɛn dɔw bɛ yen n'a fɔ don sera a bɛ fɔ de o mɔgɔ t'u la o ma ne ɲininka ayi anw y'a suko kɛ k'a ban ayi M5 mɔgɔw de taara suko la maa wɛrɛ min taara ne ka kan ka bonyamasegin kɛ maa min ye kɛnɛ in kan yan o ye le cardinal Jean Zerbo le cardinal Jean Zerbo le cardinal ka bonyamasegin k'a ye kɛnɛ in kan yan a taara a ko ne ma ko n bɛ don misiri kɔnɔ a ɲɛji bɛ ka bɔ a bɛ kasi n y'a minɛ an y'an bari ɲɔgɔn na n ko mon frère taga n y'a fari ma i ka baraji b'an nɔ i Zerbo ala k'a tɔn kɔnɔ o de kɔfɛ sa min ye imam Mahamudu Diko yɛrɛ ye ale min ye kulu min n'u ko a ma ko coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mahamudu Diko ale mun ye u ka ɲɛmɔgɔ ye tɔw b'a fɔ min ma ko parrain nin kulu in bɛ fɛn o fɛn kɛ a kɛ kun ye fɛn min ye a kɛ kun ye maa min ye o ye imam Mahamudu Diko yɛrɛ de ye wa hali kulu min bɛ yen n'u ko a ma ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques n'o ye M5RFP ale sɔrɔla ka kuma ta an balimaw kɛrɛnkɛrɛnyana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw imam Mahamudu Diko ale yɛrɛ de ka misirida la maa minnu ni mugu cir'u la u cira imam Mahamudu Diko yɛrɛ de ka misirida la sango ni waati kelen na a ye kuma daminɛ ni fɛn min ye o ye tasibila ni bonyamasegin de ye hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ aw ye kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa min kumana o tun ye imam Mahamudu Diko ye o imam Mahamudu Diko ye finitigi ninnu ye mɔgɔ min ka misiri lamini tuma dɔ la hakilina minnu tun b'u kɔnɔ o imam Mahamudu Diko ye kɛlɛ in fanba taara ka sin ale de ka kima a n'a ka misiri ma n'akila ka fɔ a ye fɛn min fɔ nin ko in kun kan aw ye faamuyali sɔrɔ a la o mɔgɔ minnu ni u bina mugu sisi la finitigi ninnu ka mugu cili mɔgɔ minnu kɛra su ye a dɔw don yɔrɔ la imam Mahamudu Diko a bɛɛ kɔni ma kɛ don kelen nka a ye min fana fɔ ninnu ka dɔw don yɔrɔ la o tun ye ninnu ye an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn alisilamɛw an bɛ sigi min na tasibila sigido hakilijigi sigido tasibila ani hinɛɲini ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'u binna maa minnu n'u binna kɛnɛw kan maa minnu joli bɔnna ni o joli in o kɛra sababu ye an bɛ sigi minnu na bi an bɛ se k'o kɛ k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka yafu ma ala ka hinɛ u na ya rabbal alamin ministre ye kuma min fɔ ko ministre de la justice y'o fɔ kuma in an y'a mɛn mais je vais le dire très solennellement et de façon claire anw ka jamana ani anw yɛrɛ minnu tɔɔrɔla anw tɛ maaw ye maa minnu bɛ vengeance ɲini on ne cherche pas on ne demande pas la vengeance mais la justice non anw ye jamana min ye vengeance jamana t'an ye wa anw tɛ vengeance ɲini nous demandons tout simplement la justice je suis heureux de me retrouver ici à côté du ministre chargé de la refondation parlons-en ne ni ministre ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min ka baara ye refondation ye refondation kɔrɔ ye k'a fɔ ko les fondements existants olu sont atteints il faut un refondation kɔrɔ ye o dɛ ne tɛ école karamɔgɔ wɛrɛ ye ni alimami de ye nka ni refondation kɔrɔ ye c'est les fondements qui sont en cause et les fondements qui sont en cause les grands fondements qui sont en cause dans un état de droit quand la justice ne va pas rien ne va quand il n'y a pas de justice il n'y a pas d'état de droit et le problème que nous vivons dans notre pays le grand problème que nous avions aujourd'hui c'est le problème de la justice je le dis très solennellement et de façon claire le problème que nous avions notre démocratie c'est d'abord un problème de justice on ne peut pas parler d'état de droit quand il n'y a pas une justice fiable non pas du tout et moi je veux le dire peut-être que je ne serai pas compris c'est une habitude je suis prêt à assumer chenemi me fort réseau ou là radio ou là journaux ou là si on veut me voir là je suis prêt à l'assumer
mais min ben kunni ganje mbo ko wallahi mbo ko billahi mbo jamana mo be fam min nan bara ina o justifier na le cléna bara in bekli na le ko in ga kanga ke tumi bara in beketi mais il y a un problème dans le pays, un problème profond. Nous avons choisi, opté, et on a choisi, nous avons fait un choix de façon libre de faire une démocratie, de faire un état de droit. Nous avons donné énormément de pouvoir à la justice. C'est le peuple qui leur a donné ce pouvoir. Vous ne pouvez pas donner un tel pouvoir à quelqu'un, il n'a de compte à rendre à personne. Le pouvoir de vous priver de votre liberté. Liberté, dans un pays où tout le monde est libre. Mais eux, ils ont la capacité de vous priver de votre liberté. C'est un non-lié. Mais pourquoi? Vous ne pouvez pas donner un tel pouvoir à des hommes, c'est des hommes, sans les encadrer. Donner un tel pouvoir à des hommes et que ces mêmes hommes viennent se battre pour chercher un statut particulier, pour chercher des avantages. Ça, c'est des erreurs. C'est des choses qu'on doit discuter aujourd'hui. Si on ne trouve pas de solution à ça, on ne trouvera pas une bonne justice. Non. Vous ne pouvez pas donner un tel pouvoir à des hommes qui peuvent priver les hommes de leur liberté, ils peuvent innocenter les coupables et prendre les innocents. Ils ont ce pouvoir, ils n'ont de compte à rendre à personne. C'est ça notre état de droit. Ça mérite aujourd'hui qu'on y réfléchisse. Je suis heureux que le ministre de la Refondation est là. Nous avons la presse, c'est un pouvoir. On leur a donné le pouvoir, ils peuvent parler de tout, nuire à qui ils veulent. On ne peut pas donner un tel pouvoir à des gens sans les encadrer. Ils vivent dans la précarité. Il n'y a pas d'accompagnement, ils n'ont rien. C'est des hommes aussi comme nous. Et c'est pour cela que notre pays a des problèmes aujourd'hui. Et ça, si on n'en discute pas, on ne va pas en profondeur pour changer de tels comportements, ça n'ira pas. Notre crise a comme élément. Abalmao, on sera ka sɛgɛsɛgɛli min lasi aw ma bi ntɛnɛ donya la nin ko in kun kan kabile ninnu ka wulikajɔ n'o ye polisiw ka wulikajɔ ye fo ka se ka hakililajigin kɛ nin ko in sɔrɔla ni fɛn min senfɛ o kibaruya o tun ye ninnu de ye. An balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yan'an ka taa Laginɛ an balima jamana min n'u ni Mali bɛɛ lajɛlen ye kelen ye kodɔnnaw ni hakilimaw ko Mali ni Laginɛ kɔni a bɛ n'a fɔ woro n'a fɛrɛ lahalaya gwɛlɛn de kɛra ye an y'a mɛn k'a fɔ Laginɛ jamana kuntigi n'o ye Professeur Alpha Condé kunungo ni waati k'u y'a ka fanga minɛ yan'an ka se sa juma tɛmɛnen n'o bɛna septembre kalo tile 3 ma baramuso ɲɛmɔgɔba n'o ye Burama Dumbiya ye Burama Dumbiya a ka cakɛbondaso n'o ye entreprise Aminata Konate u ye kunnafonilaselaw wele u ka daga min filɛ nin ye ACI 2000 la n'a filɛ hôtel Radisson Blu kɛrɛfɛ kunnafonilaselaw wele kun tun ye fɛn min ye diɲɛ dongo don baramuso a bɛ fɛn kura de di jamanadenw ma a ka fɛn kura bɔlen o ye nafama ye nafama musow ka gundo don nafɛnw don wa fɛn min don nin kɔni ye na fɛn gundo ye cogo min an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin ko la an ka baramuso yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Burama Dumbiya ye ale min ye groupe baramuso ɲɛmɔgɔba ye a ɲininkara mɔgɔ min fɛ o ye radio bɛnkuma yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Modibo Jalo ye an ka baramuso ɲɛmɔgɔba n'o ye Burama Dumbiya ye an ka ɲɛfɔliw an k'olu lamɛn. Conférence de presse in kun ye min ye komi bɛɛ b'an dɔn ni EPIS de ye n'o ye nafɛn feere sugu kɔnɔna la san 10 o kɔfɛ ka na nafɛn usine dayɛlɛ ka san 13 kɛ ɲinan ye an san 23 ye espérance min b'an na o ye nafɛn de ye an tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'o nafɛn kelen tɛ o nafɛn kelenw de hukumu kɔnɔna la an sera k'an cɛsiri k'an jija ka se ka nafɛn EPIS dilan ka bila sugu la n'o kɛra EPIS vitamine ye n'o ye EPIS fortifié n'o ye fer ni fɛnw b'a la n'a dabɔlen don musow kama pour ka se ka musow dɛmɛ ni u ka se ka force sɔrɔ u ka bange la kɔnɔmaya la fɛn caman na o EPISw nɛ o de lancement ye bi ye an b'o de o kɛnɛ kan bi oui n'i y'a mɛn ko nafɛn o ye bamanankan ye EPIS o y'a tubabukanama ye bon bɛɛ b'an dɔn ni o min ye an ye baara min kɛ o kan parce que diɲɛlatigɛ baara ye escalier de i b'i to dɔ la k'i sen da dɔ kan k'i to dɔ la k'i sen da dɔ kan o de ye baramuso se produit 50 kɔ ma sinon an y'a daminɛ ni produit kelen de bon o produit o avancement ni kɔnɔna na dilan an y'a lajɛ sisan ka EPIS dɔ dilan mɔgɔw ma sigi ka miiri ni min ye EPIS min k'a dɔn a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ n'o ye nafɛn min k'a dɔn i b'a kɛ na mɔlen na dumuni mɔlen na den muso kelen o kelen bɛɛ kan ka den kelen
kelen de dun a la tile kɔnɔna la o den kelenw ni balukuya la n'i b'o kan a ka ca la muso fanga dɛsɛ min bɛ muso la ani force min bɛ kɛ muso la ani muso kan ka kɔnɔmaya la a kan ka jeli minnu produit k'a di den ma n'a kan ka sinji min fana di den ma ni den nana diɲɛ kɔnɔ o renforcement n'o o dɛmɛ produit nin bɛ o de lase an balakaw ma. Balimaw min ye Laginɛ kibaruya ye an bɛna bita yin an bɛna jɔ nin yɔrɔ la ka sabu kɛ kunnafoni jɔnjɔn perepere ma sɔrɔ kabili kunungo ni waati kelen na fo ka se bi ma an ka mɔgɔ minnu bɛ Laginɛ olu ko an ma ko u bɛna perepere di an ma nka kunungo ni waati kɔni ko tun ferekelen don Laginɛ Konakiri a dabɔkun tun ye fɛn min ye ko fereke in ko tun b'a fɛ ka Professeur Alpha Condé ka fanga in paro fo ka se kunungo sɔgɔma da ma o tun ko k'u ye Professeur Alpha Condé k'u tun y'a minɛ mɔgɔ min y'a minɛ o tun ye colonel dɔ ye Mamadi Dumbuya u ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'u k'a ma ko force spéciale n'an y'olu ka kuma fɔ n'o ye Laginɛkaw ye olu de ye dantigɛli kɛ u dantigɛli a tun fɔra u yɛrɛ ka foroba laseli bon na n'o ye RTG a n'a ka cɛdenw Laginɛ jɔnjɔn drapeau tun b'a bolo a ko k'olu ye fanga in bɛɛ lajɛlen feere fanga ninnu cira fanga ninnu bɔra ye u ka dantigɛli ni sigikan sariyasun n'o ye constitution ye ko u y'o dulon fɔlɔ kolo min tun sigir'u fɛ u tun ye comité national de redressement et de développement u ko u bɛna jamanadenw bɛɛ da don faso jɔkuma na ka dantigɛli ni sigikan sariyasun kura ko k'o sigi yala Laginɛ sɔrɔlasiw tɔw u tugura cɛ in nɔfɛ wa yala a ko bɛ cogo di Alpha Condé kunungo y'a jira n'a tun bɛ duloki dɔ tun b'a kana n'o ye chemise a da yɛlɛlen don a tun sigilen don u ka fanga bonda so kɔnɔ dɔ bɛ ka ɲininka yala excellence yala kojugu kɛr'i la wa Alpha Condé m'a fɔ nci cogi dɔw tun y'a jira kunungo k'a fɔ Professeur Alpha Condé k'a tun bɛ sɔrɔlasiw bolo nka min ye a mansurunyamɔgɔw ye u tun ma dantigɛli kɛ fo ka se kunungo ma u tun ye ja dɔw bɔ ka dantigɛli kɛ nka fo ka se kunungo sɔrɔ ma kibaruyaw caman tun bɛ nka perepere tun ma sɔrɔ a la fɔlɔ o waati kelen na Laginɛkaw ka minisiri bondaso min sigilen don jamana tanganin na o fana ye dantigɛli dɔw kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ ka Alpha Condé minɛ ko olu mɔ ninnu ko kɛlɛ tiɲɛn'u bolo u tun bɛ ka ɲini jamanadenw fɛ ko bɛɛ k'i hakilila tigɛ o ko mɔgɔ minnu kari kunungo kari ko mɔgɔ minnu ye fanga in paro ko mɔgɔ ninnu k'u caman u ka tiɲɛni k'u ma ɲɛ sɔrɔ a la on kɔni ye jate minnu minɛ fo ka se bi ma Laginɛkaw ka ko in perepere jɔnjɔn ma sɔrɔ a la nka yanni sini cɛ n'an ye mɔgɔw sɔrɔ ka bɔ yen an ye kibaruyaw sɔrɔ ka bɔ fan caman fɛ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ fanga paruna nka komi anw yɛrɛw ma an balima jɔnjɔn sɔrɔ an ka lasigiden minnu bɛ Laginɛ Konakiri an y'a mɔgɔ ɲini k'an b'o sɔrɔ an ma se ka kibaru jɔnjɔn sɔrɔ o la hali n'a y'a sɔrɔ kibaruya yɛrɛ kɔni aw y'a mɛn fan dɔ fɛ tuma dɔ la a y'a mɛn k'a fɔ Alpha Condé ka fanga in firila dɔw ko tiɲɛ tɛ dɔw ko tiɲɛ don an ni Konakiri ka jan dɔɔni sabu kilomɛtɛrɛ 1000 ni kɔ a b'o bɔ n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ fo ka se bi sɔgɔmada in na ma kibaruya ɲaaminen don dɔɔni wala a buguna ma tigɛ ka so ma Dramane Danbele an t'a lajɛ n'an ye an somɔgɔw sɔrɔ ka bɔ Laginɛ lahalaya min b'a la radio dɔ bɛ yen ko radio ani télévision Évasion o y'an baarakɛɲɔgɔn ye an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ a lajɛ n'an sera k'a sɔrɔ ka bɔ kunungo la ka se bi ma n'a bɛ se ka fɛn fɔ an ye an bɛ se ka min faamu bisimila e bɛ k'an wele ka bɔ mini a ye na ma sɔrɔ ni n ye Guinée le tɛ Guinée Conakry i bɛ Guinée Conakry i b'a kalama k'a fɔ an ka jamana Mali ani Laginɛ jamana fila in bɛ n'a fɔ woro n'a fɛrɛ o gbɛnɛ o tɛ tiɲɛ ye o gbɛnɛ an y'a mɛn k'a fɔ aw fɛ Laginɛ ko Professeur Alpha Condé ko a ka fanga minɛna sɔrɔlasiw fɛ o tun y'a di an kɛnɛ bɔlen de bi bɛɛ jɔnjɔn dɔ ka bɔ 7h ma awɔ ha 10h 11h ɲa kelen tɛ ma lɔ a la ba kɛ awɔ 12h sela waati min na awɔ an ka ɲa sɔrɔ daminɛ k'olu ma awɔ mɛ a kun tɛrɛ jondi an na surasi ɲɛmɔgɔ dɔ le n'a fɔra ma ko Dumbuya awɔ a ye surasi dekuru mɛn kunna n'an y'a fɔra ma ko force spéciale furunkuli tara ni jamana kanti n'a tɔnti tɛ kunun dɔ awɔ kama sɔrɔ ko siyama ma awɔ k'ale ba kɛ surasi ɲɛmɔgɔ di
i di diya doli ye i tɛna diya la doli ye o cɛ ye doli fana disi wulima burula mansakɛ ma o cɛ ye ka taa fɔ la ko ko non ko miiriya do i la awɔ miiriya wo i la ba t'i la ba ala le k'o lɔn donc ani furunkulu tɛmɛra don daminɛ ani masakɛ tɛmɛra sika daminɛ a ma a tɛrɛ pɔsi mɛn na pɔsi o tɛmɛra bɔ daminɛ a bolo pouvoir n'a tɛrɛ a bolo a ye tɛmɛra o bɛɛ bɔ daminɛ a bolo donc a ye toni wele bɔ buruburi la nka a fana n'a ye ne wele dɔn ala la n'a ma ko dɔ kɛ a dina k'a fa donc bi sɔgɔmada na ye sa 11h 12h kamalɛ waati min na a ye ka so kɔnɔna magɛn an ye sera 12h la waati min na an k'a ye wɛ a tɛrɛ ji lamɛn ni wo tɛ ka bɔ sɔgɔmada la ma ka se teledoda 12h ma a yɔrɔ don an na kan kɔnɔ a ye lasurasi den bɛ tɛrɛ kaso kɔnɔ k'o don bila k'an ɲuman ye k'a fɔla kan mɛn ma ko kan makanbo président yɛrɛ la gardi bɛ bɔ kan mɛn kɔnɔ a ye ban k'i kun la présidence ma ko fo mansa yɛrɛ k'a rendu a y'a repousser ha mansa yɛrɛ bɔra palais kɔnɔ ka na hôtel baw la n'a fɔra ma ko hôtel Kaloum hôtel Kaloum a man ka a ye kɔsɛ fana ni ka garde présidentielle repousser fana ni ha hôtel Kaloum a ye don n'a ye ne 12h waati o ka bolo la mansakɛ rɔ donc ka bɔ yen dɔ k'o bila yɔrɔ dɔ mɔgɔ tɛ bɔ yɔrɔ min kalama pour le moment foyi t'a la balo dɔ kaba kiyɔ RPG la ko déclaration kɛ k'a yɛrɛ ka ko bɛɛ ma fa ko fanga bɛ se Surasili bolo ko ni ala diyara ma ko bɛɛ bɛ don ordre la donc ka bɔ Kaloum kana so kɔnɔla ka bɔ Kaloum kana RTG la kilomètre caman n'o de a ye banna k'i kɔsɛ fana ni a yɛlɛ Surasili a yɛlɛ QG la force spéciale la QG la donc an ye yɔrɔ min na ten an ye wele miiriya kɔnɔ a kɔni ko foyi bɛrɛ tɛ yen dɔn minnu a yɛlɛ kɛlɛmadenw fana kɔnɔ dɔn an journaliste lo an ka information mɛn ma sɔrɔ mansakɛ la garde présidentielle a fɔla même ma ko Bata mɔgɔ 6 de nɔ saya ma sɔrɔ n'aw de 6 personnes mɔgɔ 6 de fagara nin kɛlɛ senfɛ Surasili garde présidentielle nka min ye jamanaden tɔw ye mugu kisɛ kɔni ma mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ min ye jamanaden tɔw di kisɛ ma mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ o ka ɲi président naminali fana ni so kɔnɔna dɔ o kɛra mɔlu ma ɲayabadi ani an y'a fɔla quartier min ma ko Banbeto Fulal Kasiya quartier min fana tɛ mansakɛ la masaya fɛ o ye fana caman bɔra kosɛbɛ ka se wa donc pour le moment wele an bolo k'a lase ayi ma ni ala diyara ma waati natɔ ni miiriya gbɛdɛli fana bɔra ni ala sɔnna ma an dala ji o kɔrɔ kalama wele t'an bolo k'a lase maliyɛn den ma n'a kɔ kana fɛn fɛn n'a ye ayila radio lamɛn na sisan komi laginɛkaw an balima laginɛkaw ka ca yan kosɛbɛ mali kɔnɔ yan u ka ca kosɛbɛ yala e bɛ se ka hakilisigi kuma jumɛn fɔ u ye hakililatigɛ kuma jumɛn fɔ u ye dɔ wɛrɛ tɛ o de ye an y'a fɔla de an balima laginɛkali ye min ni mali kɔnɔ dɔ k'a ye a ye dusu suma a ye dusu la ni ala sɔnna ma a gbɛlɛma mais ala b'a foyi kɛ wele ka ɲi o de tiɲɛ ala kɛ tɛ ko kɛla gansan na o tiɲɛ ko lɔfɛ k'a bɛɛ di la lon dɔ o tiɲɛ masaya fana habadan tɛ yen o tiɲɛ waati le fana la o tiɲɛ tɛrɛfan k'a la laginɛkaden ne ka masakɛ ni ala b'an kita la ɲani kan an ye tola ala la mansaya wele kɔsɔ ala fanka wele kɔsɔ an ye don min fana kumakan na ye miiriya yɛrɛ bɛɛ donc ba a ye fana ni jinɛ ta ye di wɔkulɔ ta ye di adamaden ne a ye fana di donc an ye fana na gbɛ an ye miiriya fana lɔn ni ala diyara ma le temps va juger o de tɛr'an bolo ba i b'a fɔ k'i ye foyi kɛra ten e di fɔ a kɔ mɔgɔ min ye coup d'état kɛ anw yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ k'a tɔgɔ yɛrɛ di Dumbuya n y'a mɛn k'a fɔ kankan woloden don o kankan yɛrɛ ka surun anw na kosɛbɛ tiɲɛ don wa kankan woloden ne a ka la formation kɛ France ni Amérique le tɛmala dɔn tubabumuso le fana sin'a kun tubabumuso de sigilen b'a kun tubabumuso le sin'a kun n k'a den mɛn lɔ ci han den mɔ 3 mɛn a bolo hali sali tamini an bɛɛ le tɛrɛ kankan kelen di an bɛɛ tɛrɛ grain kelen na kankan donc wele
o ka kuma lama jumɛn yananga ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ne la kuma laban ɲɔgɔn mɛn di ka aylu radio la mol barkabla journaliste men ye Laginɛ men ye Mali la ka bɛɛ barkabla ni journaliste men ye dunya dɔn an ba kɛ men fɔla an y'a bɛɛ an ba kɛ men fɔla an y'a ɲɛɲini jamana kɔnɔ den men fana b'a ka an lamɛnna y'an lamɛn lamɛnni ko bɛrɛ dɔ ani hankili fana na ba ye ko le fɔ ko Mali ni Laginɛ k'a bɛɛ fɛn kɔnɔ kisɛ kelen de di donc an b'a kɛ lɔnniya men dilan mɔlu ma kibaru men dilan mɔlu ma an y'a kɛ kibaruya bɛdɛbɛdɛ la ni journaliste ni ala sɔnna ma ni ce aylu tɛ b'a fɔ n y'a si kan ten ni ay tɛ ma mɔɔ dɔ ma sɔrɔ nɔ mɛn di ay bila ni halaya jɔnjɔn kalama a b'a fɔ an y'a si kan ay tɛna information dɔ ma sɔrɔ wallahi o tiɲɛ i b'a Laginɛ journaliste bɛɛ labɔ bi i y'a fɔ ko mɔɔ jeli sara mɔɔ jeli ma di mina i tɛna fɔlɔ mais peut-être ne di t'a fɔlɔ parce que ne t'a da dɔn donc hali ba évasion da télévision kelen pe mɛn ye information bɛrɛ la ta na ten à l'instant T sur la situation c'est évasion. Eh ben c'est bien ça. Donc moi c'est évasion télévision d'Agbala damina ni nyama ka hanyero mena ta bela boido. Même télévision nationale c'est là où la bola. OK. Donc wole bay sabari anya nya dalama. Ni ala sonama. Ni ce. Barka. Kuyate ote? Barka mobile barka. balimaw nin tun ye Mali sigiɲɔgɔn jamana Mali baliman kelenya jamana Laginɛ ni jamana bɛ diɲɛ dugukolo kan min ni an faso Mali ka surun ɲɔgɔn na n y'a jira u la k'a fɔ Mali ni Laginɛ bɛna fɔ woro n'a fɛrɛ an balimakɛ a y'ale ka kuma mɛn ko Mali ni Laginɛ bɛna fɔ bara kelen kɔnɔ kisɛw Allahu akbar kunnafoni kuncɛla sa an ka jamana sɔrɔlasiw ka ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don lafaamuyali ni ladɔnniyali la ni o baarakɛ bondaso o de bɛ an ka jamana sɔrɔlasiw ka kibaruyaw forobaya k'a lase jamanadenw ma alamisa tɛmɛnen n'o bɛna septembre kalo tile 2 ma olu ye kunnafonilaselaw wele laada tɔnsigi la kalo o kalo nin cakɛ bondaso ɲɛmɔgɔba n'o ye Suleman Danbele a n'a ka baarakɛ bondaso u cakɛlaw i n'a fɔ colonel major Mohamed Alpha Diaw u ye dantigɛli kɛ Mali sɔrɔlasiw ye wulikajɔ minnu kɛ papalikɛlaw ye dansago wale minnu ta ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ ani jamanaden gansanw kɛrɛnkɛrɛnniyana nin bingani wale ninnu kɛra dugu 4 ɲɔgɔn bɔɲɔngo a bɛ fɔ an ka sigida min ma ko Wataguna utukalo tile 8 tɛmɛnen a kɛra sabu ye ka jamanaden 52 kolow fa 6 tun jogina bolofɛnw caaman tiɲɛna tasuma donna dɔw la n'o ye bolifɛn sen filaw ye Mali sɔrɔlasiw ye fɛlɛbɔli min boloda ka taa yɔrɔ la ka taa papalikɛla ninnu ka dagaw ci a da sera u bɛɛ lajɛlen ma utukalo tile 8 tɛmɛnen Mali sɔrɔlasiw ni papalikɛla ninnu ani donso dɔw karila ɲɔgɔn na Gulonge dugu n'o bɛ Segu fɛ o senfɛ ko sɔrɔlasiw ye donso cɛ 16 k'olu faga dɔw caaman jogina o kɛlɛ in senfɛ a kɛra i n'a fɔ an ka jamana sɔrɔlasiw ni an ka jamana ani mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ye marifatigiw ni papalikɛlaw ye kɛlɛ fanga ka bon yɔrɔ la kosɛbɛ u ye bingani wale dɔ ta ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ utukalo tile 19 tɛmɛnen a kɛra Boni ani Nukara o de senfɛ maa 15 fo ka se mɔgɔ 17 ma olu fara 32 jogina mobili minnu donna ka taa ninnu fɛ a bɛ mobili 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn bɔ 4 bɛ olu tiɲɛna nin kɛra Boni senfɛ ko Mali sɔrɔlasi cɛ 2 fana olu fagara araba tɛmɛnen n'o bɛna septembre kalo tile fɔlɔ ma a kɛra binganikɛla ninnu marifatigiw u ye mugu pɛrɛnta de don Mali sɔrɔlasiw ɲɛ min ye sɔrɔlasiw ka ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don sɔrɔlasi u ka kibaruya laseli la k'a lase jamanadenw ma fɛn o fɛn bɛ n'o ye sɔrɔlasiw ka kibaruya ye ani u ka laseliw ye ka da jamanadenw tulo kan o ɲɛmɔgɔ a ɲininkara l'Américain ka laseli bondaso min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan n'o k'a ma ko VOA Afrique a yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ
an ka yɛrɛ lamɛn VOA Afrique kunnafonilaselaw ka ɲininkali la. Tukalo la i b'a dɔn an bɛ samiya de la. An n'u yɛrɛ karaw kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko ka fagali kɛ wala a ma caya quoi. An yɛrɛ attaque ba mun sɔrɔ o de kɛla vers le 19 n'u ye boni sira la u ye attaque dɔ kɛ o fana attaque c'était complexe parce que mobile dɔ u ye mobile dɔ de piéger camion dɔ piéger an ka convoi tɛmɛtɔ o explosé la. Donc n'o kɛla a b'a ɲini k'a dɔn an ka mɔgɔ jumɛnw blessé la u tolo de la fana u nana mugu wuli la parce que n'a kɛla dɔrɔn disposition bɛ ta pour que k'a lajɛ est-ce que u tɛ yan est-ce que fɛn dɔ u kɛla dɔrɔn alors mugu kɛ échange u kɛla. Maa dɔ jogila o ye. Oui an ka mɔgɔ sɔrɔsi mɔgɔ 17 de taɲala donc mɔgɔ 34 ɲɔgɔn olu banana mais bi in na u bɛɛ ka prise en charge kɛlen don donc vraiment mois d'août in kɛla ten de a mois d'août samiya ka gɛlɛ an bolo an bɛ déplacer engin lourd de la minɛn girimanw de b'an bolo bon alors que samiya mana don ji bɛ don yɔrɔ dɔw la donc mobili tali ka gɛlɛn a yɔrɔw la bon n'i y'a lajɛ terroriste ninnu olu ka déplacement fanba ye motow de ye o gɛlɛya b'an kan bi bon maintenant olu fana bɛ taa yɔrɔ minnu na tuw de wulilen bɛ yen i b'a sɔrɔ ni cɛncɛn tɛ ba bolonin ou bien kɔ bolonin dɔw bɛ yen an tɛ se ka se u ma yen yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ o gɛlɛya b'an kan bi u b'an kunbɛ cogo di fana u bɛ engin explosif de bila sira la donc soit mobiliw bɛna yɛlɛ o kan ou bien n'an bɛna la u bɛ se ka exploser à distance donc o de gɛlɛya b'an kan bi na lakana yɔrɔ la dɛmɛ bɛ ka kɛ toujours n'i y'a mɛn terrorisme ça veut dire que an bɛ kɛlɛ phase min na n t'a dɔn n b'a fɔ a ma bamanankan na cogo min c'est une guerre asymétrique i t'a dɔn nin de ye nin ye i t'a dɔn nin ye jugu ye kɛlɛ in bɛ an maliyɛnw yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ komi kɛlɛ b'a ni jamana wɛrɛ cɛ donc ni kɛlɛ b'o bolo k'a ka gɛlɛn quoi i t'a dɔn mɔgɔ min ye mɔgɔ min ye lakana bɛ daminɛ i yɛrɛ la fɔlɔ e de b'a dɔn i ka sigida bolo bɛ cogo min ni i ye ko mun tɛ deli ka kɛ ou bien i sɔmina fɛn dɔ la k'a fɔ i sɔmina nin tigi la ou bien i sɔmina nin kɛwale la e de kan k'o fɔ finitigi mɔgɔw ye sɔrɔdasiw b'a dafa de o mais n'a bɛɛ bilalen bɛ sɔrɔdasiw ma a ka gɛlɛn. An balimaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dugubaw ani dugumisɛnw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan fɛn min tun kɛra aw garijɛgɛ ye o tun ye nin ye a labɛnna aw balimakɛ Jose Tarawele fɛ a n'a baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen aw ni cɛ ka tulomajɔw la hakɛto bɛ nin kan saliyala